Salam alaikum. Nouvelle Douma kada aukloka. Kush nakara bébé. Kushu la samalanyo qualité ko kon kuma baneo ni yɛrɛ ye kushi in don denmisɛnnin na cɛmani b'a don musomani b'a don ni yɛrɛ y'i tɛgɛ d'a kan a fraîcheur de wa douceur de wa a emballage non kabako don wa a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na butigibaw i n'a fɔ Shoprite Tonio Market ni maa min fana mako b'a camion fa santa la walima ni i mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira kɔngɔ ni o ye 76 92 18 67. Chérie, c'est donné. Il y a du méga là-bas. Ah bon? Alors, calme. Calme. Ah. Il méga mouillé les so. Ah bon? Tu es sûr? Allez, fais-moi voir. Tara. On a ta soupe. Mohamed. Je vais faire un tiro. O que você vai là? A foc man mai sisan. Incluíla. Ne rab me fega fiñela lepp me fanga ke ñoxon fe Tu es sérieuse là? oui Il fait tellement chaud dans ce pays-là. Tiens! Il m'a dit clé. Eh? Hey. Mohamed? Hein? Eh là? Ah oh? Ça va? Ça va, alhamdoulilah.
alhamdulillah. Tumo. Ama. Goro mo. Basti. Se. Anchi. Nyere dumbe. Si so wa ma no so wa ngari. Ko ni so jale no de. Ko sebe mo. Ah. Ngi chimdam ne. Ah. Nyanya soro. Wajid me. Endom so ka saya ko ke. Medi. Nyanya soro. Galu ya ni soro. Mo mi afara. Ana prévu. A bébé molo. Momedi. On a fait un grand pas maman. I know prévu bébé mon ama mini, minali make. Maman, sinon prévu bébé. Il est là. Momedi. Imai. Ni? Ah. Ni cheni yere. Mais il est là. Momedi. Mais Mungera. Maman? Oui, c'est Allô? Ça va? Abdul, Akali? Ah, d'accord. C'est ça? C'est ça, elle est. Ok. Problème, t'as la minute. Minute, ça. Muy solo. Y yo nata jilio. Muy la. No digo que ni cheni yere. Entala. Ini do. Mama kana ji. Kabal ka ile mata mun be. Farla bana bere wilasta. Iti jonata jido ni. Aya kan Momedi. Te ko jido ko ni cheni ni do. Afani ko sebe ni do. Ni yere. Ah. Ba do. Ayi. O de la ngo fonga tigi ni ka mine ka barada ka ani mika kan ko. To ni mo mi Momedi. Ni tirim so daga wuli. Shutan farak le tan farani o dingen ni tan. Ni yere kunte ngap me ko fe. Ni baye min keni. Ala de bado. E bɛ fɛ ka mun fɔ sisan? Mamadu bɛ se ka ne den faga cogo di? A dun y'a faga dɛ. Maman nin kan ka minɛ de ka juger ka datugu. Il doit récolter ce qu'il a sémé. Hein? Momedi, ne bɛ fɛ Ni yɛrɛ kan ka faga de maman. Ne kuma diyara n da. Ni ye mɔgɔ faga i fana bɛ faga de. Ne ka kam kan. Momedi nin ba ye min kɛ ne ye. Nin ba ye min kɛ ne ye. A sumani ninnu si ma. Ayi maman nin yɔrɔ la an ka adamadenya kɔni bila kɛrɛfɛ. Mɔgɔ de bɔnɛ n'a ɲi na. Ni ne ko n bɛ nin minɛ sisan. Ni sara ye ɲi de. Maman c'est tout. A bɛ taa kaso kɛ. Maman o de bɛ ka jouer an ka bi société in na. Mɔgɔya. Mɔgɔ min denmuso faga ka adamaden bɔnɛ a ɲi na. Hali bi e bɛ mɔgɔya ko kuma de la o yɔrɔ la. Ni yankata min kan kan o de kan ka da kun dɔrɔn a banna c'est tout. Ale de mɔgɔ faga o. A ba m'a faga o. Maman ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Ne bɛ nin ɲini ne b'a minɛ a bɛ juger wa a bɛ datugu. Un point c'est tout. Ne t'a ko bila dɛ. Écoutez. On a assez fait. An ka ko da lama. Ah. Ne tɛ nin kamana gan dɛ. Ne ko Bonjour. Ça va? Tu vas bien? Ouais. Ça va? Ça va.
va gros non ka suma mamba. Ok. Ne ko do ni yala ni modèle Une fashion pour la chambre. Ah, ok. Et merci beaucoup. Ah, doucement. Oui, comme ça, c'est ça. Bon, on va seulement à les gars. Ok, à propos, nous avons une situation là, que les gens sont produits follow Bora. Où est la ma vidéo là? Ah, Amena. Ah, sûr. Ok. Attends, je vais voir. Ok, je vois. Pour une cahier, on peut nous cahier. Nous avons nos mots bleus. Je vais faire mieux. On va se cacher avec la fin. Bon, bon, ben il y a que là d'ado, non, on se cache on peut aller faire un tour. Quand la gêne, on va cliquer le mot flat. Je vous vois tout de suite. Bon, c'est une proposition, hein. Ok. 2 minutes, il y a un emploi d'État là. Il n'y a pas de problème. C'est bon? Oui, c'est bon. Oui. Ah, ok. Ok, donc... Barade de monebola Wari te soro labi Fika bara Lu te soro labi Fika bara Muso te soro labi Fika bara Barade de monebojona Ah barakani Tonya barakani Barade be monebofa Fika bara barakani Sobele be mune bojona Anye kele bila Kele te dinido Kele te mogo badu fana donfa Anye kele bila Imalo kele mani Bali ma fila chekele Kele mani Teri ma fila chekele, kele mani. Sinyo ma fila chekele, kele mani. Jamana fila che, o kele mani. Ate kele bila. Baden jugu nana mukama. Baden jugu. Aïda, ça va? Ça ne va pas. Qu'est-ce qui ne va pas? Depuis ni papa ga incident la ne a remarqué que le mec a distance tanné wa itega na sotu goniere. Mais Aïda, que veux-tu que je fasse? Égal les permanents la mole à Benyana. Je sais et j'en suis désolée. Mais il va calama, papa comment famille a donné. Et puis étalien qu'on est à Nyafanyana, maintenant il a compris et il accepte une énigne fréquente pour elle. Aïda, il faut y aller comme quoi anti-monde Kirena. Je veux plus d'histoire, s'il te plaît. Oui, mon mon Kokumaï. Quel rapport? Ni a fini na papa comme ma famille a donné. Mais si ça n'y a pas, il a compris et il est d'accord. Ou bien un négateur qui te tient, c'est ça? Il m'en faut. Mais je veux plus d'histoire. Il n'y aura pas d'histoire. Je veux qu'on redevienne comme avant et faire ça. Ok. D'accord. Il parle notre année. On parle là. Don. Migatan Senayala. Trahison méga de colère. Kati Senayala sans moi. Ton père m'a chassé. Le type là par force. Comme tu veux. Anye kele bila. Kele te dinido. Kele te mogo badu fana donfa.
anyekele bila imalo kele mani bali mafila chekele kele mani teri mafila chekele kele mani sinyo mafila chekele kele mani jamana fila che o kele mani ate kele bila Ayo to lagi. Ça va. Isi. Cikan nami. Kam fuite. Edu menata. Yiri. Aro taxi ko ga gele. Taxi fana ni eri. Ame wo no don tana ko. Tiens. O beto isa. Yora. Yana fin bare tu menena. Yira yala fin menena. Tiens fo. Ii. Ayo madala. Sebele yala fin bare menena. Mariam. Mana kuma la fille bidala. Afoke. Ne lui fait trop. Yira kadniu. Mais ni dalen bari te la wa. Muna? E cheka ndugo na tanto. Sama soro musuman ba dini be no fe. Oto isa. E bolo nya bina na to na so be nya bina na tintone. Sabalsa. Ha? Yo na. Nere bok nguko ngani présenter la mais nere sigale no ilale. Kasiga to wori. Mariam. Na mesa. Medimina. La fama sanjo tala. Ay nyonte ibe musum fe. E baba foke ka to présenter ala. Le client la sa mais il peut ijo sa na me vai. Sini ha. Sini be. Sini we sini ngene be meni présenter so. Ah nyonte man fam ne. Le client la sa. Mais il peut clé fleur na doro. Ah, kana dimi sa joli. On le chega en bi. Ante man fam ne. Ah, so ne chega en dimi ma bi re. Ah. Saramana musomasa sonye saramana yo suma ko bra gela o bebe suma do jogo do yo mekele minga pour que suma be ka siga so à partir d'aujourd'hui suma peut kirigari mais ça kera deux kirigari beba ta décrigala oh maman no jaar lan se ga do décriga sara ma wasi ga bora keme la gara kriga ka gla na bola décriga ant se wo sara bare bela shabu be kuma Alasko c'est rien quand ce soir beau sanction doit ndara fa bela mo yi ban kuma kama femi Alasko soro kuma bo kuma ayi rage Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Oh là là. Aminata. Ah. Tolong beri. Ya, faut vraiment ça. Tolu to kon fol dabla lo. Ire mena bire. So mo dai na mun tara do ko den to ko do aklola. O de medoni. Ma do ne ma wonye fo e o.
Abona mfwe kinyina ni kapito ndone. O madwa. Wa ne ko ngakilete na sabwe. Anyana. O jaranya ko sobe. Parla. La terge mesiga finina de. Ni baraji. Umu création de yakala. Obe fumi? Ale file ni nyamakoro. Suku koro yoro la. Suku koro yoro. Ngabe se kala la de. Abe che finin kala to na be muso finin kala ko tuba. Kana ni fosse. O muso ka mododo do jango mi fili la ni na nyoko na. Abe no ka yoro ni gele. Obe nasema nega findo binga kala ko no bimbulu. Modi me bitada. O te bashi. Ake ba fa kala la. Ya fa. Ha ya fa. Mi. Ni na film menela sa. Yoro. Adone ko be nyere fa la. Ni ga bito nyere la bito no maka wuli kure. Aha. Ni te bangoy. Ale be ba be kala ka wuli abe ba be wuli. Ikunda nsinga nga doni mbo abito. Ibena dochi. We doni chala. Nata. Doni chala ka gumaji kala. Gumaji ko e kote muso ta. Ali cho era gumaji ke. Bashite. Ça va? OK. Sinon ire do bashite la. Bashite. Barakura tabolo kuma ukafsha. Toso. Rana jamfa mashiri. Tuan Mkli. Asidou. E ko mun na so. Nek ni ga arranger di. Depuis wati me ba nga so na arranger. Ay koni tan mi braro na. Asidou. Kalaban chama di re. Anga so na fra dama aida de ba nga so na arranger. Bita ko bita nya ngani si anga so na kono. Yamya. Aminata ne be sira nyini fulo. Tono brenga kisige. Ni bloga kule dum avec la habituellement ni kofe. Bisigi. Ko wi don don. Nga feno fana be wulu chemai. Horo nyala chemai, mani nyala chemai. Ne de ni avec la famille kofe ni beko. Dem senari bana. Ya fam. Dem senia wala avec la ka fam. Nga yana ka fam dum. Dem senia nyama nga fendo wi. Haluna sura nana surante wali ajugula nga demba nga masa iko dawla we dem senega marachi abaka la damulan ko ya fam fiki hagli to roina ko sobe ne be sira nyini ko fe naw bena fola abseka ka ba fam takali nyafe yame la ba clear amina la ga seni blow a blow. Blow n'a pas combien de fait. Blow n'a ni mon comportement est tantôt. Blow mon regard doit s'aller. Il s'est gardé sur notre côté. Il t'a faut qu'on gonde avec le gâteau. Ici comme mon fou, mon aussi ici comme mon fou. On va faire comment? On va couper les moments fins. Hé, Anne va doudonner. Je suis ta maman. Il quand aller bougnari. T'es bouya. Qu'est-ce que tu veux gagner? Tu veux le gagner? On a essayé. On a essayé. Elle est pour aller ta maman. Tu veux sauver là? Tu m'as donné gagner faille là. Nous l'avons décidé de nous couper. Impoli.
Ça va? Ça va. Ça tombe bien. Ne yɛrɛ kun bɛna tila ka t'i ka bureau la o. Ah, ok. Oui, oui. Ok. Tu b'a kalama an tun ye baara min daminɛ ani structure Elba Production mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ. An ye rencontre dama dama kɛ n'u ye a situation évoluera dɔɔni. Tu bɛ fɛ i ka mɔgɔw wele en urgence. Ok. An ka réunion kɛ pour faire le point. Problème t'a la. Ok. Pardon, monsieur. Oui. Et tu me fais avec bureau là, bureau jumɛn la? Bon, ne yɛrɛ kɔni bolo kɔni a bɛ se ka kɛ chef ka bureau la. Ne yɛrɛ ɲinɛna ka f'e ɲɛna à l'autre jour an ye réunion kɛ a ka bureau kɔnɔ a nana kumana i kɔfɛ. Cɛ fana ye kuma kɛ ko ye cɛ fana ka kuma ka ca. Ko kɔni a bɛ tan. Cɛ bon a lajɛ kɛ est-ce que salle de réunion ma fisa finalement donc an b'a kɛ salle de réunion na. Bɛɛ bɛ Kulibali ninnu bɛɛ informer donc n'a kɛra cogo min. Merci. Sara mana maluma yarabile nadiwa moye neni mobole fe mon cœur i b'a dɔn ne jɔrɔlenba de don ka jɔrɔ mun na cogo di tan n'a fɔra e tɛ yan sigibaga ye foyi foyi Mariam i hakili sigi ok min ka gɛlɛn o ye fɛ de i b'a dɔn très bien ne bɛ e fɛ wa ne b'a dɔn i bɛ ne fɛ fɛn min ye furu ye o ye wagati ko de kana na jɔrɔ yɛrɛ ne tɛ n'i janfa wa n'a wagati sera foyi tɛ se ka bali ok kɔni kun ka di ne ye n'a sera ka laban furu la o tun bɛ diya ne ye sa i hakili sigi ok a bɛ ɲa ɲaami kana na jɔrɔ yɛrɛ la base an bɛ ɲɔgɔn fɛ ne fɛ o de ka gɛlɛn a kɔni o kɔnɔna na a bɛɛ ka ɲi tiɲɛ tɛ a ka fisa dɔɔni ɲɔ tɛ a bɛɛ ma ɲi dɛ alors e yɛrɛ kun ko ne ma ko n'a ye ɲɔgɔn dɔn k'i bɛ n'i ka baara fɔ n ye e ka baara ye jumɛn e tɛ Amedi service dɔn Amedi service o jumɛn an bɛ suguba kɔnɔna na galerie jige kɛrɛfɛ olu bɛ mun kɛ an bɛ finiw vaccine ninnu ani prêt à porter an b'olu de feere c'est pas mal c'est pas mal e yɛrɛ dun e bɛ mun baara kɛ ne ya bon comme i b'a kalama cogo min na ne bɛ en séjour de la bon depuis nana ma activité daminɛ fɔlɔ mais n bɛ ka ko dɔw ɲɛɲini n'olu ɲɛnabɔra n'Ala sɔnna ma n bɛna n ka activité sigi yan nɔ a tɛ mɛn bilen yɛrɛ i yɛrɛ bɛ n'a ye o bɛ diya ne ye dɛ n'est-ce pas donc e tɛ fɛ ne ka taa bilen quoi ayi bon hali n'i taara i kana to ka mɛn kɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen wari gambalo nyadima sanu gambalo nyadima kanu Princesse, c'est comment ça va? N fana ye mun lajɛli sugu n bɛ Papa o tuma e ni ne tɛ du kelen kɔnɔ Papa ni y'a tile joli joli ye n tɛ k'i ye ou bien ne ɲɛnafin t'i la de Princesse, kana jigin na sa a ta ka lajɛ kɛ depuis ne ka entreprise in dayɛlɛla fo sisan a fɛn bɛɛ boliboli ye ne de wa ne yɛrɛ b'a dɔn i t'o kalama ne b'o kalama cogo di don o don ne bɛ sigi yan nɔ k'i kɔnɔ fo n bɛ sunɔgɔ n'i nana fana i tɛ lakunu yɛrɛ c'est vrai mais ne bɛna waati min na o y'a sɔrɔ su kɔrɔla 23h00 donc o y'a sɔrɔ su kɔrɔla ne bɛ lakunu o la sisan e bɛ se ka soli ka taa ekɔli la n'a se ka soli ka taa o kana jigin na ni fana y'a ta k'a lajɛ ni ne ma baara kɛ an bɛ balo cogo di a lajɛ kɛ an bɛ balo cogo di dépense ka ca il y a pas mal de choses à faire Papa de ni si de tɛ excuse ne de kan ka k'i ka priorité pas ton travail bien sûr e de ye ne ka priorité o n'i y'a ta k'a lajɛ ne bɛ baara o baara kɛ baara in bɛɛ kɛ kun ye e de o
C'est pour ton avenir, pour ton étude aussi. Hein? Dis-le ça. Kana dimi. Et là, on est en collaboration. Il faut des temps. Donner le temps de l'eau pour faire des connaissances. Tu acceptes mon excuse? Super. Et les études, ça va maintenant? Oui, ça va. Je gère. Madala. Tu veux dire, papa? Ah, mais imaginez que je surveille tout. Maintenant, tu lèves la nette et tout. Donc, est-ce que c'est vrai, idéalement? Mais papa, et Bouloko Alsa, vous avez besoin que quelqu'un surveille pour que les gars étudient sur Anyama. Tu penses que tu es adulte? Non, mais j'ai pas besoin d'être surveillé pour que les gars étudient. Je fais bien mes cours, mes cours suivent gagnant, j'ai aucun souci. De toute façon, papa, n'est pas matière. Bulletin ménalé, surprise du là. Ok, d'accord, il n'y a pas de problème. Et ta moto? Eh, il y a dit bloma, avec un bleu de boulot et non, il y a sinama. Où bloma? Quel bébé bloqué là? Oui, papa. Quand on a le coup, nous d'amener tout ça. Ne a fini na kasege. Bloqué, ici, on va bloquer c'est là. Yo nya fi. Papa bleu ni terigari. Moto sana ka dimega kala nega. Ne ma moto sanga dimega di mo woro mo ta yala na de. Aida. Ni moto inchana san John Magla. Eh papa. Aïe, tu son. Né. Depuis 6 ans, ni c'est ni bolo. Ni ya tien ou bien mo ya tien. Antenyo nya sala la de. Papa. Depuis quand il y a phobie et qu'il y a une année là. Est-ce que quand on a massacré, les gars du bien la manine, les qui boivent manine, ou un nègre du sucre chez les amandine. Mais ni que il fait qu'il y ait de bonnes manières là, il y a des gens qui vont bien. Wow. Ese gini nga. Chay ne faria. Ayi fata blue. Mais ikanga boye na fifa. Kata kaka na libna cha du ngona. Aga? Aga na libna cha du ngona. Maman, elle fait mon effort juste. Somane. Et demsene ni kunuma. C'est vrai. Il y a beaucoup de kalama. Mais tu as des mouvements autour. Eh, c'est vrai. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Ok. Je suis un peu de temps. Ok. Il est ça.
Chérie, et où là? Comment tu t'as parlé de là? C'est la bique et le poil. La bique et le poil. Ok. Et là, je sais pas. Ouais, ça va. Tapi ndema wabidon. Bon, abu fonni mako muso nyuma. C'est pour cela que moi je t'aime. Merci. C'est ça. Ntigi platé là, me ga tiens là. Oui, tiens. Oui, tiens. D'où tu fais là? Et dis donc, le gros mani fouet là. Me ga tiens. Oui, il y a le bari. Non, me ga tiens là. En fait, pendant nous le voir pendant que bien au fil. Ajme. Et ñe dema ba ko jeklu do soro Europe jamana ma. Ko gum nan dem nga bara. Félicitations chérie. Ñum fi. Ma fi ni kula soro nga abiñe wa. Mais vraiment ne mo mi ne ma tiasirle projet benel. Bon donc atinya fana boko fo anga no soro Europe de anga siga photo ke ka erondo fo. Ina makando fo fo nywana pour que bara mi se ga yirwa chogma. Mais au moins faut li tagali ma jaybe wote. Jere. Mina yana fini blan. Ni ida. Ita fo ko ne blan yana fini blan ida la. E bonte. Amna. Et Aïda choco. Bon, en fait, je te le promets, mais 10 semaines de 10 semaines. On te met 10 semaines. C'est bien? Bien, bien. Ok, on t'a parlé. D'accord. नहीं प्लस Bonjour à tous. Bonjour. J'espère que vous allez bien. Oui, ça va. Alors, nous sommes réunis ce matin pour pouvoir voir les situations sur certains des contrats qui sont en cours mais qui n'ont pas été validés. Et spécifiquement celui d'Elba Production. Donc, j'aimerais savoir où nous en sommes. Dieu merci. Je remercie encore nos autres collègues. Cette réunion me donne l'occasion de revenir sur la dernière situation de notre contrat avec la société Elba Production. Effectivement, conformément à la mission qui m'a été confiée, j'ai été voir la société. Nous avons échangé plusieurs fois, ce qui nous a conduit d'aller sur le terrain et nous avons identifié un site. Okay. Et après l'identification du site, moi je crois que ce site est convenable pour tenir notre travail. Selon les conclusions, dans les prochains jours, nous allons procéder à la signature du contrat. D'accord. Mais après plusieurs échanges, comme vous avez vu avec l'équipe Elba, est-ce que vous êtes sûr qu'ils pourront vraiment organiser cet événement comme nous voulons? Voilà, Gafou. Et ici, on a la technique de la dissertation littéraire. Il va falloir que la seconde. La dissertation littéraire comprend 3 grandes parties: l'introduction, le développement et la conclusion. Donc, le sujet dira comme par exemple, la violence ne résout aucun problème car elle est elle-même un problème. Comment expliquer cette affirmation? La première des choses d'abord, il est... Gafou, ça va? Ça ne va pas. Qu'est-ce qui ne va pas? Ablo. Oui. Il va clamer. Amena un turmain, un exercice que l'on fait. Oui. Fin de pas. Oui. Mais, ni be fait un coup de repasser dans le chewa. Coup de va faux. Ablo. Oui. Tu sais, j'ai des sentiments pour toi.
Gafou. Tu es une très bonne amie à moi, tu sais très bien. Ne pas faire de Vraiment, je ne veux pas te blesser. Puis moi aussi j'ai des sentiments pour une autre personne déjà. Donc, ne a donné ma carte d'amitié là quoi. A essayé d'en famille. Ablo. Otumana, ne m'a dit hier. Désolée, je voulais pas déranger. Donc là, les racines. Aïda. Si vous n'êtes pas seul à poser cette question, même moi en allant vers cette société, j'ai eu à poser plusieurs fois par rapport à cette situation. Aux dernières nouvelles, après des séances de travail avec la structure, moi je pense que Elba Production peut convenablement faire ce travail. Ok, c'est bien. Monsieur Koulibaly. Oui, avez-vous quelque chose à ajouter? Oui, moi ce que j'ai ajouté c'est par rapport surtout à votre voyage en Inde dans un mois là. Donc mon inquiétude c'est essayer de faire vite fait certaines signatures pour vraiment faire avancer certains travaux. Ce qui m'a surtout réconforté présentement, c'est qu'il vient de me rassurer que c'est une équipe déjà compétente qui est capable de réaliser la promesse. Donc moi je pense que c'est déjà une bonne chose. Okay. Donc ça peut vraiment me rassurer de faire quelque chose avec cette structure-là. Voilà, donc essayons de faire ça vite fait. Ça c'est quelque chose de vraiment rassurant. Oui. Ouais. Encore une fois, je voudrais prendre l'engagement devant vous que la question du délai, elle est faite unanime ici dans notre société. Je ferai de ça une priorité absolue afin que nous ayons ce contrat convenablement selon le délai. Donc j'aimerais ajouter qu'on essaie de finir avec cette situation maximum dans les 10 jours à venir. Et pour que je puisse voyager tranquillement. Alors, je vous donne une assurance que nous aurons ce contrat avant les 10 jours. Attends, juste une seconde. Aïda! Aïda, s'il te plaît. Je pensais que tu pourrais, Aïda. C'est juste une amie en exercice de drone et l'enfant. Mais Blum, je vais expliquer. Je veux que tu me comprennes. Non, mais il n'y a pas de drogue à bouiller. Je vois que tu es occupé. Je ne veux pas te déranger. Mais t'as encore fait un clair à rien passer. En tout cas, merci juste de me comprendre, Aïda. Ce n'est pas des explications à me donner. Je veux qu'on a bouillé. Je vois que tu es occupé. Nous de t'as fait un clair à rien. Aïda. Est-ce qu'on t'a bien exercice blanc? Ah, quoi, ne m'a pas dit. Non, même pas. On se récolte sur la map pour toi. Ne m'a pas dit que tu dis. Bon, il y a fini notre comme n'a pas quitté ça. On se récolte sur la map pour toi. Ok, d'accord. Bonne journée. Ok, bonne journée.
b'a dɔn les demandes bɛ ka ca sans trop. Il faudra que vraiment on a essayé qu'en gros donner, surtout Ami, avec la rentrée là. Il faudra qu'on attende un peu cela. Bonjour. Bonjour. Bonjour, c'est comment? Ça va, alhamdoulilah. Vous allez bien? Alhamdoulilah. Ok, asseyez-vous, s'il vous plaît. Merci. Madame? Asseyez-vous, madame. Excusez-moi. Monsieur, oui. Comment ça va? Merci, alhamdoulilah. Ok, on se réunit en Ok, merci. Merci déjà. La fois passée, en réunion, ça va porter sur un étudiant Nukan. Surtout actuellement, il y a 250 étudiants au Lusrakata, Canada, au Luka Boursu sur le Lusrakata. Voilà. Et au Luka Lengata, une équipe nous sur place. Au Lusrakata, occupé pour faire une vidéo, ils nous ont envoyé. Après, un clap au Irla. Ok. Avant d'avancer, moi, dans Madame Position, je pense que le budget, c'est bon pour ça? Oui. Actuellement, on est à 40% de budget. Et puis, le paiement doit être retard là. D'ici la semaine prochaine. Là, on va valider comme ça. Maintenant, du souble. En tout cas, je te fais confiance. Inch'Allah. Ok, monsieur Guy. D'accord. Je te reviens, voilà, je vais continuer. Il n'y a pas de problème. Bon, il y a aussi 87 étudiants aussi qui doivent aller au Maroc. Et puis 25 au Turquie. Mais bien avant, à ton absence, il y a des déplacements là. Donc, il y a une nouvelle recrue de temps. Je voulais le demander. Voilà. Très bien. C'est elle, la nouvelle recrue. Elle s'appelle Annie. Elle est suivie l'évaluation Tinker. Voilà. Donc, l'absence qu'on a là est pas là, donc elle a assez pour le foyer. Je vais donner la parole. Elle a assez en détail à tout. Ami. Ça va? T'es sûr? Ok, d'accord. Donc DG Flair, parce que dès qu'on est dans le bâtiment, DG côté à nous. Bon, voilà, il est là. Maintenant, il y a un balan que nous avons fait. Il sait qu'on a évalué tout. Et puis suivi ton boulot, tout le monde est à niveau là. Il se faut pour commencer à continuer maintenant. Tu as la parole. Qu'est-ce qu'il y a? En effet, excusez. Tu te sens pas bien? Ok. Je ne sens pas bien. Il est D'accord. en examen. Oui. Bon, je vais côté là, souvent à Manobre. Mais ça va aller avec eux. Pour venir en voiture. Ok, on avance. Voilà. Et on va en parler. Ok. Bon, il y a un tour entre les parents et il y a 25 étudiants aussi pour le camp à Turquie. Pour la semaine prochaine, il faudra qu'un ACK bleu accélère rapidement avec. Aïda, ça va? Et Nana Mouganefi. Aïda, en fait, nous n'avons pas de calendrier. Nous n'avons pas de calendrier. Nous n'avons pas de famille. Il boit à Tchouram dans son lien, il boit à Tchouram. Nous n'avons pas de chien. Eh, nous n'avons pas de chien. Nous n'avons pas d'explication. Aïda, il y a une famille. Nous n'avons pas de chien. Aïda n'a pas de moyen de cadrer. Min n'était que les voix. Nous n'avons pas de moyen de oyer Aïda. Il peut faire un fois, ça n'a aucun rapport. Faut y tenir bleu ni agonche. Bleu ni terige tourné. Iklowena. Aïda, comment be mana fol kama. Aïe be kola. Ni na kuye ko fiena. Donc bonne journée, ok? Monsieur Guy. Oui, monsieur David. Vous allez bien? Alhamdulillah. Nous avons un assistant. Oui. D'accord. Mais juste une remarque qui est très très important. Oui, en entreprise, c'est vrai. Et puis, femmes à surveiller de près. Bon, on est parents d'élèves, chaman de baraque. Donc, il n'a pas parce que dingo de parce que dingo fana benu gagner na tableau takacho de donc sur ce et il a mentionné il n'a ni ami voilà ami ni le marque fitin doni kala bon vraiment mané comme ne kosobe donc il faut que nous fana pied c'est très très important. OK
parce que vu an ka entreprise yɔrɔ min ye b'a dɔn kɔni yɔrɔ kodɔnlen de don. C'est vrai. Et puis fɛn min de don fana a surveiller de près de. Bon ani parents d'élèves caman de bɛ baara kɛ. Dɔw ka ko ka nɔgɔ i n'a fɔ komi dɔw ka ko ka gɛlɛn cogo min na. Parce que denko de don. Parce que denw fana bɛɛ n'u ka ɲɛnamaya taabolo taga cogo de don. Donc sur ce i ka muso i nana ni mun ye tan Ami voilà Ami. N ye remarque fitinin dɔɔni k'a la. Bon vraiment a ma ne kun minɛ kosɛbɛ. A ma ne kun minɛ parce que mun na n'i y'a ta k'a lajɛ an ka baara in filɛ nin ye il faut que compétence dɔw de ka k'i la qualité dɔw de ka k'i la wa donc n'olu t'i la dɔrɔn i b'a dɔn an ka ko in ma nɔgɔ. Voilà donc olu jateminɛ minnu bɛ yen i b'a dɔn an ka nin baara in ni vivacité sugu dɔw bɛ yen il faut que i ko o de yira ani compétence ani c'est à dire hakilina minnu b'i la il faut que i ka na n'o ye pour convaincre ton chef. Donc n'olu t'i la ka ban ça veut dire que a ma nɔgɔ. Donc sur ce ne kɔni ne tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɔni fɔ sa e de b'a dɔn ne t'a dɔn dɛ. Voilà, ne ka danaya ba kɔni t'a kan peut-être. Ok, d'accord. Monsieur David, effectivement, il y a photo là. Aujourd'hui, comme elle a dit, lors de la réunion, elle était trop distraite. Bon, je sais pas, mais Clara Dera la réunion, on est là. Sinon, mais quand même, rassurez-vous, bien avant, il a absence corona. Aïe, fin de manquer. Et c'est une personne à qui j'ai vraiment confiance. Il y a de la femme qui n'a pas il y a de la femme aujourd'hui. Ouais, bon. Il y a cours de l'eau parce que il y a de la life, il y a un peu de danari. C'est vrai. Ni dana da ko mo ko nga ba dron il fait be takadama ina ko gombi am entreprise ko na jogo mina ne ga dana be be kan donc entreprise ko be be ede fana bulu a nyena o chena o donc a be charge be ede kan bon ni a takala fana ni e nana ni mo mi se gi deme ga bara kon nana o fana e danari. C'est vrai. E ma donc ne ko ne ta don ede ba don donc ede ga dana bula kan donc ne ti so so la mais juste ne ka jateminɛ de y'a yira n na dɔrɔn donc ko minnu m'i kun minɛ ni fɛn min m'i kun minɛ baaraɲɔgɔnya na il faut le dire et ma donc o bɛ nɔgɔ bɔ ko caman na quoi donc c'était juste ça. Non, je suis d'accord avec vous parce qu'un marché c'est un marché de compétitivité et de concurrence. Donc mais comment faire ni mon ben non. Je vais essayer de régler ça rapidement. Ok. Si ça on y avait coulé en tel cas en jafabi kasi tanya am sera mun ga dora la ga dauro smaya na e mun foye wala sa ga pen purger no ko yala a to atala na ma faraka agana kele est-ce que yemu fa ya me aba to atala na ma faraka agana kele sino kasite foya na ma to atala shu te bo foi fe fanga bala na mbeya na ma faraka agana kele anterga an jamfam sega mun ka do ga do un kai na fa mo ba kli to yera la ba to atala ala ga ni ala Aseti tega kini dia muna kongo bina. Eta kini ragnari. Asetu, nugu ni aseti tangia kini dia muna kongo bina. Aida wale kongo te la suna iba aseti tabi kini gira kuna. Ebe fega ni na ina kumbore. Ngode iga bare yalo. Nya wana nemna na kumfonye. Kongo re tilali sa ijo. Eta kanogo. Meta fo mama esa. Karate kono genyo kono misega ne ka bara dabla. Kaba. Yo kono de. Ne tuna kana mama ni chemi sore ndo. Na ge chutu ne ga chenyi wala sa ya fatila ka. Oui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah tonton. Aba songo. Terus sih. Tonton aja tuh.
Allah. Somogɔw dun? Tɔɔrɔ se. Baasi tɛ. Hakɛ to i sigi. K'an sigi. I yɛrɛ k'i sigi. Baasi t'i la kɔni. Baasi tɛ n na. I juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. Comme o don o la ne donna k'aw sɔrɔ so kɔnɔ. Donc n yɛrɛ ye n sigi ka miiri kɔfɛ n maloyara kosɛbɛ. N tun b'o kamanagan yɛrɛ de la n dalen n'i donna ka n sɔrɔ yan. N bɛ yɔrɔ ɲini cogo bɛɛ la walasa ka se ka yafa deli fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la fili ye n sɔrɔ. O tɛmɛlen kɔfɛ n kun kan ka da kungo fɛnɛ. Allahu Akbar. N den. Naam. Yafatigi Ala ye. Ala ka yafa n'i ma. Amina. Mɔgɔya yɛrɛ ye nin de ye. Fo hadamaden ka to k'a sigi k'a miiri. I ka ko kɛtaw la, i jogow la. Yalima n bɛ se ka yɛlɛma jumɛn de don n ka maanifinya la yaasa ni maaw bɛ se ka bɛn ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ cogo min na. N yafara. Ala ka yafa an bɛɛ ma. Amina. Ala yɛrɛ de y'o fɔ ko an ni ɲɔgɔn cɛ de ka gɛlɛn. An ka ɲɔgɔn makoto ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn kanu yaasa an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na. N yafara. Ala ka yafa an bɛɛ ma. Ala k'a n'i dɛmɛ. Ala k'a n'i sutura. Ala k'a n'i jigi tugu. Amina yarabi. A diyara n ye kojugu. N den nin diyara ne ye koyi. I hakilina min sɔrɔ nin ye i ye denmisɛnnin fitinin nka i ye hakilina min sɔrɔ nin ye maakɔrɔba caman bɛ yen u tɛ nin hakilina in sɔrɔ. Ka d'a kan n'o dusu ka ɲɛ ka ban ni ko kɛra u tɛ sigi ka miiri a la tuguni yɛrɛ. O dusu in de fununen bɛ t'u bolo. Tiɲɛ don dusukun ye fɛn dɔ ye a tɛ se ka kuru i b'a fɔ nɔngɔnkuru. Dusu bɛ hadamaden kɛɲɛ o. Ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne Burama min filɛ dusu bɛ ne kɛɲɛ waati dɔw la. Nka ne tɛ n ta o yɔrɔnin bɛɛ la ka waleya. N'a ye ne kɛɲɛ waati min na ni n y'a dɔn ni n ma n yɛrɛ kɔlɔsi n bɛna tiɲɛni kɛ sisan walima n bɛna sitanɛla ko dɔ kɛ ne bɛ taa kɛrɛfɛ k'an sigi n kelen na ka hakili jagabɔ k'an miiri ka ɲɛ. O la hakili bɛ n bilasira n bɛ sɔrɔ ka mɔgɔya kɛ yaasa an bɛ se ka yafa ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn kanu cogo min na. N y'a faamu. I yafara o. N yafara. Ala ka yafa an bɛɛ ma. A bɛ ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna. I y'a faamu. I hakili latigɛ n diminen tɛ tuguni. Fauna. A diyara n ye. O yɛlɛ kɛ. Ne ko i b'a dun. Taara baarayɔrɔ la a mana fɔlɔ. A taara baarayɔrɔ la. I yɛrɛ kunkolo ye n'i ma to ka fɛɛrɛ kɛ ka caman bɔ nin si la de o tuma i bɛ fɛ ka kɛ arasa ye. Ayi. A dɔ bɔ nin na de y'a mɛn. N'Ala sɔnna ma. Ayiwa n bɛ siran ɲini. N'Ala sɔnna. N'a nana ko n bɔra y'a mɛn. Ala ka tile yɛrɛ. Amina. Na y'i bila da la. I bɛ n bila da la. Ayiwa baasi tɛ. Dunyana tie gelemai Adamaya gelema Nesirana moni Aida. Na mama. Dunyana tie gelemai Adamade ya du gelema Nesirana moni finyanye Comment tu parles là? Moi, il faut remplacer bien. Anyway. Quand on a ton cigare là. Maman. Il est un gardien nibi. Na efleni ne bora ba do be me yoro lai. Ko kana me ino de. Ndum ga tan clé de la. Maman, ni bon me na ino ko ni. Ah. Ne be so ngata. Ne tina ni sore ana ne ni bulo kan ata chi dola. Me ne re bulo ngo to sigi be ga kayandi. Iko chori? Ta chi dola mama. Ai da ne be ko kumba be ga ne kan ngoro bo. Mo te sa waya fama mtotala. Ton si tika ke amta ni ka parba fi zina. Ke ni dom na bo. Yen bulo re bina ta chi la. Bro. Jom na ni ga dagar. Oh mama kana me no ke. Ne be kumba be ne kan ngoro bo te. Maya fama sanju tala. Ne ta fon sa ko message ngara.
Makana messa. Mbembe. Ngada garder. Makana messa. Mbembe. Bye parlerai. Merci, bisous. À tout de suite. Nyani fo balima lunyana. Mbalima kela kaluye. Kani fo balima lunyana. Bombalima musola kaluye. Ami. Monsieur T, excusez. Ami, qu'est-ce qu'il y a? T'avais pour moi aller tout le monde, mais qu'est-ce qu'il y a? Ni t'as tapé sans changeri. Tu étais perdu. Qu'est-ce qu'il y a? Même à l'réunion tout à l'heure, n'était pas dans ton assiette. Si tu as un problème, tu me dis. Que ce soit professionnel ou hors service. Ok. Parce qu'apparemment, avec la Giga Baraka, on t'a pris pour un objectif bien précis, mais actuellement, si ça ne donne pas, elle est pas bien. S'il y a quoi que ce soit, il faut m'en parler. Ok. C'est bon? Oui. Tu es sûr? Oui, c'est bon. Ok. Le dossier d'Offrené, il est finalisé là-bas. Il va visualiser. Comme ça, il ce qu'on a dit DGMA. D'accord. Voilà. Maintenant, on est tout à l'heure là. Maintenant, étudiant donc à Paradoke. Au lieu qu'on a voyagé d'amener tout récemment. Mais pour la toquer. C'est bon? Ok. Ami, bonne journée de travail. Okay. Merci. Bonne journée à toi aussi. Merci bien. Umba kalanyo na Fadima jodo sake mana mana kalanyo na Fadima chenya jodo sake mana mana kalanyo na nangamade jodo sake mana mana kalimana do Fadima sibona ote kumajule usula kasadume Fadima sibona Fadife kasabe Fadima sibona Fadima ni kanga kisa jombe ni tontu mamba insikita ket fasatida akonde wapika burumusi bilama hapana Yalla. Salam alaikum. Walaikum salam. C'est joli. Ça va? Ça va. Ça va. Oh, mais tu connais. Ça va. Kan mebi. Ça va? OK. Ama ko bi. Il y a pas faire smart. La fille jolie fleur ça. Ça va? Ça va. Comme tu veux. Ça va. Ça va. Kan mebi. Ça va. Dodi kan mebi da. Ina ko mo kay. Dodi. Idi tar ko yindu. Idi tar ko yindu ko circulation. Amano wala. Yemusa. Mere idi boko ko no ko mebi ko ndo ko no. Yam blati ko no yano. Mera de timni ka bodon. Ko beto woni. Ça va. Idi bi tar la be atan sara sa fifi. Ato idi. Kan me idi ma ko sa. So bini lo ako. Ni fifi jolie ka. Nyo ta bere tar war sara de. Yoro de. Tu me queda. Oye, nara, esta me dice. Yoro. Parwa. Oh. Ana la war ko nu. Nara ta be gérer. Yoro. C'est bon. Qui t'a d'appelé. Aywa, tais-toi, Borade. Qui a jeli, jegani jeli,
Ni be tondia abara ni ba woro. Fifi ni je. Fai kila ka juin ke ver kono ka dauma. Ko fa kita duni. OK. Problem tal. Ni so yare de kanwa. Tamani de wa. Mo taro buka da afala. Mu fadi maga toni kan. Akone. Sara mana madomani yarabile nadi wa kalfe moye neni mogole fe konteli anyela ne wa ko saleni fe ne la melekeni doke kumabala kofile te kofile mamu kofile te kofile mamu be moko kera dugu mene shima ni seruma obiki ali ni masuma obiki Setu uga kenena ko juya mama Setu Setu ni fana komrel mi tiɲɛ k'i sigi fauteuil kɔnɔ mais k'i sen fila gulon sanfɛ e ni ala cɛ nin ye mɔgɔ ɲɛnama bara ye i t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye tɛmɛ ka bɔ yan a filɛ n'i y'a kɛ cogo dɔ la dɔrɔn n'u m'a fɔ k'i ka jugu ou bien u bɛ ko dɔ ta ka i sɛgɛrɛ n'a ye e ni ala cɛ nin ye ko jɛlen yan han ne y'a fɔ Fifi ɲɛna o n ka nin dennin yan ne tile kelen ma da nin na walayi nka ale tɛ Fifi de don Fifi bɛ n'a sɔrɔ Dunyana tie gelemai Adamaya gelema Nesirana monifi Bonsoir. Ça va? Bon, mais Allah t'en. Et dans la maison? Avec elle, non. Ne raconteras tout ce que la nene n'a pas. Et Dominique, j'espère. Oh, ne Dominique donne le bureau là, mais ça va. Le bureau là? Avec le mail là. Et tu vois la vidéo? Yɔrɔ ne yɛrɛ de tɛ foyi de faamu quoi ni e bɔra ka ban ne bɔra ka ban ayi a bɛ kɛ i ko mɔgɔ fosi tɛ du kɔnɔ a bɛɛ t'i ka baarakɛla ni nɔ yan ne nana sɔrɔ a dalen don fauteuil kɔnɔ k'i sen fila ta k'a jan cogo dɔ la walayi n'i y'a lakali kɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko lakali jugu de don adamaden n'i marala kɔni ka ban kɔni n'i bɔra aw fɛ yen i nana walimɔgɔ fɛ yen kɔni a yira k'a fɔ k'i maralen don. Chérie, n y'a faamu. E diminen dɔ de la. Mais n bɛ dimi o la kɛ e ni ala cɛ mɔgɔ minnu kɔni lamaralen don ka ɲɛ kɔni i bɔra i fɛ yen cogo min na n'i nana walimɔgɔ fɛ yen kɔni i kan k'i yɛrɛ lamara ten han ni ne ma dimi o la ne bɛ dimi jumɛn de la. E kana debe k'i tɛgɛ dɛ dusu la e b'a dɔn Aseti tɛ mɔgɔ jugu ye manque d'affection dɔrɔn de b'a la ne yɛrɛ tɛmɛna a la sisan ka don ne n'a kuma na. Baasi tɛ i tɛ k'a fɔ ko manque d'affection a bɛ kɛ manque d'appétit i bolo yan parce que e bɛ ko bɛɛ ta légèrement ka ko ninnu kɛ nɔgɔya la denmisɛnnin dun filɛ nin i b'a ye kojugu min na dɔrɔn n'i m'a bɔ a la a bɛ k'a tagabolo ye kuma mana fɔ i ɲɛna cogo o cogo e b'a ta ka bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ walima i bɛ na ni hakilina dɔ ye hakilina min yɛrɛ a man ɲi fiyewu ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni problème kɔni bɔra la so kɔnɔ yan de un n tɛ don a kuma kɔrɔ n tɛ don a jigiya kɔrɔ wa a tɛ ɲɛ siran na n y'a f'i ɲɛna dɛ ayiwa olu kunna di o de sɔn ka di. N y'a faamuya chérie ta bɛ tiɲɛ mais nin ma se ne fana bɛ ka na aggraver trop dɛ. Aggraver tɛ sa tiɲɛni man di ni kuma cɛ bɛ ka f'i ɲɛna waati min na dɛ a bila cɛ minɛn kɔnɔ ba ye wa barika bɛ o de la e kɔni b'a dɔn denmisɛnnin fila kɛra ko bɔgɔ de n'i y'a mɔ ka bila cogo min na a bɛ to ten de han
yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko manque d'affection bɛ mɔgɔ min na manque d'affection bɛ mɔgɔ min na kɔni kan k'o bila minɛn dɔ de kɔnɔ minɛn mun ka ɲi kɔni n'i y'o bila minɛn kolo kɔnɔ kɔni o t'o tiɲɛni ya han c'est comme si a bɔra mara dɔ de kɔnɔ ka na mara dɔ kɔnɔ ni anw m'a mara ka ɲɛ sisan a tɛna fɔ ko an tɛ waliden fɛ ou bien an bɛ ka juguya kɛ waliden na ne kɔni n t'a fɔ ka ban ne tilala. O bɛɛ tiɲɛ mais ne tɛ fɛ k'i ɲɛkun dɛ. Ne ɲɛkun ne tɛ o ne n'a tiɲɛ dɔn ne kɔ. Ça c'est mon bébé. Un peu de souris. D'accord, comme bras du bono. Mais au courant. Allô? Mangache, oh. Chakra dit, chamena qui kono munebe. Et ça fait 10 jours sous Mantekana. Ah, tiens, sinon, on va nous mettre là, vous manquez de l'air. Ok, je suis là. Faut pas te. Il y a un petit doigt, il y en a boire. Ah, tu es là, il y a un téléphone, tu es fait dans la main, nous avons donné ça, ça qui voulait. D'accord, problème là. Ok. Ok. Oui. Bonjour madame. Bonjour monsieur. À quoi grâce vous? Et vous faites mon frère? Mais depuis que nous avons dossier de la Canada, nous avons parlé de dossier maillé, on a jamais dit. Où est parlé de négatif là? Aïe, hôtel chef, cours de Tchara Mandori. Mais non, quand on a fait beaucoup de Tchara, on a parlé là. Et quand on a Tchara, et quand on a Tchara, on a parlé là. Ou bien? Ou bien vous avez dit là? Hein? Chef, désolé. Désolé, Tagaré. Il va donner ma frati, il va me la là. Et puis, deuxième me dit, ce sont des dossiers qui sont très très importants. Dossiers nous n'avons pas beaucoup parlé là. Hein? Quand on a un problème là, ça m'a dit, il faut arrêter ça. Ni fin de ma voiture, on a un voiture légale. Yamia. Ok, monsieur. Dossier banal. Oui, on a dossier urgent. Ok, merci.
Bonjour, comment tu vas? Ça va? Comment Alhamdulillah. Fifi nous? Fifi m'a essayé d'en faire judo churanga. Donc elle n'est pas là à représenter. Oh là là, pourtant je voulais qu'elle soit là parce qu'il y a un fin de semaine que nous avons fait un contrat. Mais bon, c'est pas un problème. Asseyez-vous s'il vous plaît. Merci. Ça va? Je crois que tu t'es fait prêt. Oui. Ok. Ok. Bon, il y a juste un petit détail. Il va y avoir un contrat, un gros contrat comme ça. Si tu t'es sorti, tu trouves que négociation où tu as, on fait faire, on fait faire. Avec la fille, fait un fait une fois. Bon, elle doit faire. Il y a un chama ba faire, abo qui va tourner faire. Bon, pas calama, ni mo chama d'ado là. Il va falloir souvent qu'on motive. Alors, na adasra, on peut compter sur vous? Oui. Il n'y a pas de problème, vous pouvez compter sur nous. Ah, c'est ta parole? Oui. Il y a pas de parole. Merci beaucoup, ok. D'accord, pour le temps là, passons aux choses sérieuses maintenant. Voilà, vous avez ici. Est-ce que tu peux me donner 2 secondes pour observer? Je crois que c'est bon. Tout qui commence bien, finit bien. Bon, comme il y a fort, maintenant, mais comment maintenant, je vais encore reprendre. Est-ce que toujours je voudrais qu'il y ait un compte au camp pour qu'on fasse exécuter? Vous serez satisfaite. En tout cas, Balba c'est ça. Nada Mabola, Adade Bon. D'accord. Nous avons fait un peu de souhaité parce qu'il va calmer, on a souhaité que Baradam ne tolère. Donc, fait un peu de mais on va parce qu'on va observer on verra bien, on est là. Vous serez complètement satisfaite. Ah, il n'y a pas de... D'accord. Dans ce cas, on peut prendre un jus. D'accord. Allô? C'est comment? Ça va, Yérelo. Quand il a vu? Voilà, quand fouille, mais... En fait, moi, rendez-vous pour m'aider à vous le Fala. Il va reconnaître complètement. Ah, mais Aïda, est-ce qu'il y a une rendez-vous? Et Alanjo tala ça. Mais tu sais, à inviter le nouveau papi fait no bi. Nin papa de maman kata Dominique. Donner un clip bora ko yéredi. Ok, am se gata no konfe. Madame. Ala, il fait ne kun ta dongo iye yere faga shwere. Il fait papa gi dagi kantigere. Ntenye jouer ala re. Haya. Kana ya jouer ça. Non, t'inquiète ça. Franchement, j'ai complètement oublié. J'espère qu'il m'a dit mes con. Ah, ok. Amabda la prochaine fois. Sinon, il va me barrer de tes noms. Non, je fouille là. T'inquiète. Mini n'est ni bon kalamani. Il faut le voir bon. Il y aurait fan de négane. Il faut le voir négane. Ok, ça problème. De toute façon, on va essayer qu'en rattraper ou bien. Ok, il n'y a pas de souci.
Bon là, je vais devoir te laisser parce que quand on a un kungolo walanga ka peine ka blanc forme na, il va donc quand on a chéri séduit quoi. Donc, il tenait séduire, puis dans les concurrents séduire quoi. N'était maudit moi. Bon Alinga. Ok, prends bien soin de toi, ok? Toi aussi. Bisous. À tout à l'heure, bye. Datang pressure kita kan nanya ada apa? Ya kiri bala ko Dawuda n'a muso kan ka na hakili la fana dun n'an fɛ yan bi. O ko ye bi de ya? Bi de don kɛ. Hakili bɔra pewu. N bɛ taa dugu kɔnɔ ka na n'u fɔra n kɔ i b'u bisimila. Baasi t'a la. O cogo la ten a bɔ a. I tɛ dɔɔni fara n na sɔngɔ kan? I bɛ taa so kɔnɔ arimari kɔnɔna lajɛ i bɛ dɔ ta. Baasi t'a la. Kana bɛɛ ta dɛ. Baasi t'a la. Ala ka segin ni ɲuman ye. Amina. Cerita Esa. Ça va? Oui, ça va. Comment ça? Voilà. Kau dah tahu lah. Umu. Mana kau ciri mangam ya? Karena mau baca dulu ya sa. Yang mana lah desa. Karena kamu yang sih. Bila kita tu video. Boleh tahu dah. Baasi teh. Baasi teh. Belum suruh mana? Wallahi. Ni ada guna ini kan? Saya sih gini kira kira. Umai bela seraninya. Igere. Voilà, on gagne la gamme. Tu es les gens de Tunaka. Bon, tu as la famille là. Omani bile. Kaya ang blam so niya sige. Ni maro mi nani ni uti tobliyo. Boy waro ni nana ni kana di mare parce que baragal. Baragal ko sa kulay. Baragal bi baragal ko bala. Baragal ba ra do. Baragal. Baragal. Mo eri situ ko ke. Mo eri situ ko di baragal. Ini mara ka position no. Mais à nous parler non. Abana le. Apa ere. Ale bisa kala mo ya. Abana le. Non, ni pas deuxième. Deuxième. Mo eri situ. Mo eri situ. Bon, avec ici là, le vaccin là, on nous flamme le passé. Abana le. Non, bela ni ka de ko. Tete no bode. Dana, wuli, anga tatu ni masika tubulike. Nankila dumune rinne no ko. Oui, il y a des gens qui sont et quand on a la tu t'es mis en Europe. Papi mena ta ere kamare. Bouton. Non, il t'a capé quoi. Ça va? Ça va là. Le basiti. Quand ça tu kadi mburam so kana be kanyon sora bi ya hein? Voilà. Et voilà on est coachulé le coach dans ça. Ah effectivement, mais c'est une partie remise dans la sona. Tega uji takana. Wai ga tele afana re. Voilà, tele are. Aku makan dingin sama snack kan. Papi, nere baru dah kan. Wah, itu kekui. Wah. You know. Alah ni sanji. Abim dulu ni hati punya itu. Kapan kita tu ni sebenarnya? Mau apa aku dosnya ini punya cuma. Dong ini dah waktu saya sah. Apa belum? Kau ni apa kau jalan ni? Kau ni apa preferred? Ini dong, bismillah ni. Nani ni baru kau ni makan papa. Iya. Nama jatuh lama kami sih nggak boleh katui. Kita restoran lah sini. No, apa pilih kau? Ni kan papi kaya, apa belum? Belum nak ni belum. Ni dengar belum nak dong. Iya, aku ngabu kalau. Subuh kan korore. Tapi terus subuh baris ane kamu. Ini papi lawar ni besar. Ini kan lawar ni. Ini kan basuro, ini baru mufada. Ya. Laga dulu ngalah kajian ini mau keluar.
Nga sinamusoya bila kɛrɛfɛ la. Ya ye intérêt ka intérêt ko mɔden sa k'a bɛ sɔrɔ ka ja ɲini. Ok. Bon appétit. Merci, bon appétit. Kuntala ne kuntelina wali nyuma koromale sonye saramana nesirana adamayanye bama kofi dungelema adamadeya dungelema le nyuma fonyana baby mobola juguma fonko baby mobola nyuma fonyana baby mobola nesirana adamadeya nyeta dunyana iye dunya betene bayereye yani kita ke juya baye muneti bara bayereye yani kita ke fadesa ya ye muneti bara de be mone bola wari te soro labi fika bara lu te soro labi fika bara muso te soro labi fika bara de be mone bojona Barakani ne jole binanni mais nyata la bebe ga media ver ebna de to godne ma de to go de be ya menenne soro biu che ito ya nyona vere bayereye yani kita ke juya bayereye yani kita ke fadesa ya ye muneti bara de be mone bola wari te soro labi fika bara lu te soro labi fika bara muso te soro labi ini aku be okile ni ngubi la re ah bon kana flatira wala ni te mo flatiu tiens fa doucement voilà on sera boulot beaucoup boulot beaucoup wa boulot beaucoup président ni meida bay wow en fait yamé agri jigi jumela ya Négoyer boulot pour Alzheimer de Benela. C'est la deuxième fois qu'on vient ici. Ah bon? Ben oui. Wow, ça n'est de cliquer du code. Ah, nefa. Nebe mido. Madala ni bak la donne. Mira. Eh. Ouais. Tiens, tu veux voyager? Non, on t'a voyager. Décortiquer ta ça fait Dougouma, ça va? Et si tu veux, je me tourne, hein, tu regardes. Waouh. Ou pas nous d'abla ça. Bah donc on connaît Gouma et ça. Il est badon. Mais bien sûr. Mais il va dans la commune. Bah je sais pas en tout cas on me ga air freta. T'en as où Fanny? Bon. C'est pour un but bien déterminé. Ok, là ça devient sérieux là. Il m'a ça, mon gars. Qu'est-ce qui se passe? Tu es stressé,
Rien de grave. Juste que... Bon, je sais pas où commencer en fait. Bah, Adam ne dame ne lake. Mais... Nego, e bɛ ka kuma ji de fɛ wa e bɛ ka kuma ne de fɛ ou bien e bɛ siran ɲɛ sisan? Si, n bɛ ka kuma i de fɛ. Bah quoi? N bɛ ka siran ɲɛ cogo di? Gere t'i kun na, ni Ah, ne b'a dɔn ni gere bɛ n kun na. Tu me parles, tu regardes là-bas. Qu'est-ce qui se passe? Dis-moi tout. Ta fille. Ok. Écoute attentivement. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna. I b'a dɔn a mɛnna n tun kan ka f'i ye mais t'a sɔrɔ a tuma de tun ma se quoi. Yɛrɛ i b'a dɔn i ka di ne ye trop. N b'a dɔn nka i fana ka di n ye. I m'a faamu. I b'a dɔn ne tun bolo n'a bɛna dan teriya dɔrɔn ma quoi. Nka ne b'a la a kɛra ko wɛrɛ ye min ka girin hali ni teriya yɛrɛ ye ne fan fɛ. Aïda i ka di ne nin kun yɛrɛ de ye. C'est-à-dire? Ne bolo yɛrɛ de b'i fɛ Aïda. Wa ne kunkolo tɛ muso kanda la ne t'o fɛ. Bentar ya kata Su, coba aku. Aïda, o cogo nin na mais e dun ma fɛn fɔ ne ye. Belum, kata Su. Bonsoir. Bonsoir. Ça va bien? Ça va. Voilà. Au fait, je m'appelle Mohamed Silla. Et on est détective privé de Cabot Houston. Ah, ok, je vois. Voilà. Je vois. Moi, c'est inspecteur Koulibaly. Inspecteur Koulibaly. Oui, oui. Ok. Au fait, notre affaire d'or là. Assassinat d'or il y a à peu près 10 ans. L'assassinat d'une jeune fille âgée de 24 ans. Je sais pas, il y a plus de 24 ans. Oui, il y a à peu près 10 ans de cela. Mais son nom, s'il vous plaît? Son nom, c'est Aïchata Silla. Aïchata Silla? Oui, oui. Bon. Tu dis qu'il y a 10 ans de cela? Oui. Détenu d'or, tu m'as voulu à propos de l'affaire. Ah, oui, je vois. Omar. Ouais. Omar, ouais, je me rappelle maintenant. Voilà, donc... tu me fais à quoi tu m'as dit si tu nous sors là. Bon, cherche à quoi connaître. Au d'Atoura, mais l'affaire d'Atoura il y a longtemps. Ok. Mais, monsieur, ne m'a pas fait famille. Tu as dit que tu as fait assassinat, tu as fait Jamana. Tu as fait d'Atoura, tu as dit que tu as fait tu m'as sorti là. Ah bon, autant on est renoué. Autant on est renoué parce que mes parents ont mes instructions ici. Dans les banans, les mots de banana quoi. Ok. Donc nous il faut que tu aies à me donner. Alors, si ça m'a aidé, c'est la monnaie pour que tu aies une enquête là où Ah, ok. Bon, dans ce cas, on va voir ça ensemble. Comme il y a fait trop bien. Les mots de banana, mes parents qui ont charia. Donc maintenant, je vais aller en parler à mon commissaire. Ok. Le sujet où il y a. Donc, le dossier c'est là où il est tourné. Donc, je suis dimanche dans les jours à venir. Ok, pas de souci. Donc, en marketing, ça marche. Il n'y a pas de problème. On est ensemble. Là, nous serons une nouvelle demande à Koula, mais ça va bien. T'inquiète pour ça.
Il a aidé. Mais je vais venir la semaine prochaine. Ouais. Oh, m'a dit fais-moi. Oh, ok. Ah, chef. C'est un boulot. Viens. Viens, le bois. Viens. Qu'est-ce que tu as donné? Tu vas que tu es interdit? Tu as interdit le cadeau. Chef, je m'appelle maman. Je suis en train de ça. Et nous sommes là. Chef, tu es en train de ça. Fais-moi ce que tu veux. Coupe-moi. Est-ce que coupe-moi? Mais 200 000 francs, dis-moi. Je suis dans son celui-là. Ni serein, ni négué. Non, chef, tout ça. Et maintenant, tu es boulé. Mais agent est boulé avec quel problème? Non, fouille. Zéro. Non, ça va. Ça va, tu as compris au moins. Quand tu es une fille, ne m'a fouillé de famille. Tu veux dire, les Polonais a expliqué gagnant. Si, mais le problème ce n'est pas toi. C'est quoi? Né. Aïda, elle m'a fait un autre jatemina. À chaque fois, ne qui doreba faire nega jirabi kakatrafe. On a des problèmes hier. Je sais pas. Et à qui l'a fait mener. Bon, je pense que même Natasso, je vais la couper. Oh, tu vois, Aïda. Pourquoi à chaque fois, Nina essaie de ma fille, il veut juger vrai ta gado. Et puis j'ai l'impression qu'il va bonner depuis une fille, il va distancer. Il va là. À mes classes d'examen qu'on a en fait cette année, les boulots fait beaucoup manifester nous niveau le bêta câble de côté. On a concentré, on a kalanga, on a concentré, on a examen qui a passé. Pour moi, on aurait un cadre. Aïda, s'il te plaît. Si tu insistes, mets ta soupe. Ok. Je vais me dire que télé ménage la télé là. Putain. Courant tigale nous. Bon, ça tombe bien. Ne te n'as pas soucié parce que ma maman avec encore.
mais e bɛ ka pressé k'i bɛ tɛgɛ so mun de la Aïda? Mais t'es ka pressé ka taa min? Maman de bɛ k'an kɔnɔ bulo i fana sa. Aïda, s'il te plaît, fɛn dɔ fɔ n ye min faamu au moins. Sisan na t'an bila so. I tɛ na dɛ? Ok. Ozo. Ozo. Ouais. Ouais. Je vois ça. Ozo. Ouais. Tu as à partir d'aujourd'hui me fait que relève quoi. Il est occupé work là quoi. Parce que il y a des thèmes né. Il y a cliquer bon à thème dem senen mbé quoi. Ouais. Non me fait ka au ko gérer. Ouais, t'es à quel niveau qu'elle est nous. Quoi. Et puis minte mananche. Non, Frido. Free voilà. Je m'attire. OK. Ouais. Ouais. Il va que quelqu'un cliquer ça. Donc à créer mina ou bella. Ouais, t'es. Era boda ça suma doniga gele. Et puis pour que ka éviter ani gardu kana se ñokoma. Ouais. E be gero le ba ñefu. Mais kungulu gelen do bula. Ouais. Donc ni min bananga kuma ma. Il va tenir à mais assemblée que. Non, te couches là au Gabon. Tu étais même 50 soso. Non, il était mais c'est qui c'est problème là. Ouais, galonte. Et quand il faut droit. Nous maçon. Il va fournir avec elle. Ouais, t'es donc ma dou ma place. D'accord. kuma bɛ fɛ ka n faga de espoir ye tiɲɛ nin yɔrɔ janbaden na o ma an bɛ kurusigiyɔrɔ de la e m'a fɔ k'e bɛ se ka boli yan ayi n bɛ se sport la ni n bɛ se nin boli ni jɛ la olu fana tɛ kelen ye sa ne ye faamu e bɛ ka kɔrɔ de e ani kɔrɔ fana tɛ kelen ye dɛ dɔ kɔni kɛra nka ani n bɛ ka kɔrɔ kelen tɛ dɛ
Anti taa so ne b'a dɔn tɔ tɛ la ah yani an ka taa so tagama in bɛɛ bɛ n sɛgɛn an k'an dɔɔni sigi Irisuma la fɔlɔ ni sɛgɛn labɔra waati min na an bɛ sɔrɔ ka taa so y'a mɛn i cɛ ni min ɲininka mɔgɔ han n yɛrɛ mun ko daminɛ tɔ Merci. Vous voulez les entendre là? Ah ouais? Ça c'est très bien. Du courage. Merci. Maman, ni wula da ina. E kun ta to shini doro. Shu be sanga ko ila de. Ai mara ni shugo. Shu ko na meta kana. Ko sigla ko ngana shi. Ya. Ah mama. Iwan ba kalama ko sugu nuno mani papai. Aida. On kuma suwi. Ele fara que ya ni mo fuile fanga autanna. Et puis gourmet. Les gagnants. Eh maman. Ça c'est une nouvelle. Bro, ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn bi ta in bɔlen kɔ la i tɛ ne sɔrɔ ɲɔgɔnna wɛrɛ la dɛ. Oyi cɛ i b'a fɔ ko jama de jɛra ka ne bugɔ ni bere in kɔ la t'a sɔrɔ i fama na entraînement ma de. Eh wa bi ta in bɔlen a la an bɛ sɔn ka fama sport ma tuguni dɛ. Ayi o kelen an b'o fɔ k'o bɔ a la pewu. Cɛ n bɛ ji bɔ n kan ka na. Hakɛ to dɛ yanni ka taa ji bɔ i kan ne yɛrɛ tun bɛ na ci dɔ f'i ɲɛna. O ka di. A ma juguya. Ayiwa baasi tɛ wuli k'i sigi fauteuil sanfɛ. N tulo b'i la sisan. Tonton e ni mama ka ko ye sɛbɛ de ya? Lo awɔ sɛbɛ don ko in daminɛna a mɛnna caman kɛra a la a tɔ ye kɔɲɔ dɔrɔn de ni ala sɔnna a ma tile 2 in na a mɛna kɔɲɔ dɔgɔda. Diyara n ye kojugu. Jari ye anw bɛ niveau min na anw ye diɲɛ faamu cogo min na ka diinɛ ɲɛɲini ka diinɛ ɲɛdɔn foyi tɛ se ka anw bila kulonkɛ la ni ye anw ye ka fɛn o fɛn kɛ ni anw ye sira o sira kan i b'a bila i kunna k'a fɔ o ye sira jɛlen de ye o ye sira min bɛnnen bɛ diinɛ binakun kan o tɛ an tɛ don kulonkɛ la a faamuna o dɔrɔn de tun b'i fɛ. Awɔ parce que mama ka ko ka gɛlɛn ma dɛ sabula ale de ye ne fa ye ale de ye ne ba ye donc n'a ma ɲɛ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛna na fara an kan a ka kan n k'a ɲini k'a dɔn fɛnɛ n'a y'a sɔrɔ a tigi tɛna kojugu kɛ mama la. N den ala ka si diya ni kɛnɛya d'i ma. Amina. N den i ye kuma min fɔ nin tɛ denmisɛnnin kan ye dɛ. Nin m'a yira k'a fɔ hali ni ne voyagera ne bɛ se ka n jigi da e kan ko dutigi bɛ so kɔnɔ yan ko baasi t'i ba sɔrɔ cogo min baasi tɛ du sɔrɔ o cogoya la. I ye nin hakilina min bɔ i da n bɛ ala deli k'a ɲini ala fɛ hakilina ye ala k'a sabati i dusukun na. Amina. Ka d'a kan i bɛ ba nafa dɔn maa o maa k'i ba bonya k'i ba filanw bonya k'a dɔn ba ye sɛgɛn min kɛ denw ye bilahi ala t'i to kɔ. I ka nin kuma in diyara n ye trop nka n bɛ yɔrɔnin min f'i ye ka fara o kan Bulo ye denmisɛnnin ye e ba ka di ne ye cogo min na ni e b'a dɔn Bulo nin kuma ninnu man ka tɛmɛ i ni ne cɛ nka n b'a f'i ye ka se k'a faamu ne Burama filɛ an bɛ don min na ko bi da de bɛ ne sunɔgɔ tɛ ne ni ne ye n da ne bɛ miiri i ba de la n bɛ miiri a la cogo min na n bɛ miiri e fana la ten e ka sini ɲɛsigi e ka kalanko fɛn minnu ka di e ye n bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka olu lase e ma cogo di Bulo ne bɛ miiri nin de la su ko t'a la tile ko t'a la ne hakili bɛ aw kan
Blo jarabi ma ine nga ye demseni ni ala sonama ni korobara ibina don jarabi femi ne be jarabi donc e blo wala awo chorita blo fitini ne ren do be ñogo fe como awo iblo ni madalam se kana tigi iri la ame fagaye be fe kana ira na foso kono ya fo nga o fana kofe metuka kangani min dayi ntesa ken adallayi blo san kalo tan fla imiri imasawla blo imiri idambela ikimiri bokulula ika masebe senta kana tugu malangulon ko blo kulongeti manifin dambe mabba ko ibi dodon jarabila blo kana kulongeke blo sebe senta ni ay to ka blasra ina fo ibi balmo blasra tugu mi ina fo ibi jangon blasra tugu mi kana lafli ki ba blasra tugu ko ya fam ala sonna nana na me fagay ni tita ro la dum na ba wole kana na yiri la uti bashi nga mideli ka segengi deli kana to akadon ika kalana kana to akadon bugo tegene nga kalana ya fam maso be chesri mingi awye ka kalan sara afana ka o chesri ndon uye akana kulonga ke kalana nawduna ya fam sinimbe ipsega na nga yenyela ndaka afuna problem kala meji bonga flo agaisa ibekla ka tedo segenya yama problem tala wala ne bora ne betaka anko awo kabaso awo Allô? Ça va, quand même. Eh, voilà, il y a bien pas soutenu. Ah, ok, il y a famille. Pour la fois, je t'ai là. Allô, Blo? Oui. Ne le kuma wo kuma law. Ah, wa Akadi. Ah, ben pour le là. Bon, Akadi en affaire de quoi? Bon, Allah s'observe bien. Ati sa fo téléphone la tu Jean Badr da Akadi en affaire de quoi? Ok, il y a famille pour la fois je t'ai là. Ok, il y a maintenant. Ah, ok, mais. Kadang. Entonces, Ça va? c'est comment? Il m'a bien. Non, même pas. Irado. Ça va, bien. Oh, maman, bé. Aí foi como il veut so bien ngo mettre ano comme ça mais pas ok. Depuis 6 ans. Fait un boulot à 10 mois de. Papa. Il faut n'aller. Yo fungu eba tayo la ngu bingo ne beto ya no ngame baroge nyana fimini na mfama na kokulu nge eba fuku ina ko ne be fegi deli fendo la akai sa ko mure do atone ga Ay ça. Je blague ça, mais clonel là. Ay yugo yo fra bu ko ne bi deli. Non, on va plus mettre. Ah, c'est ta gana ngaji. Ah. Ça va ça. Ay. Ah. Ok. Na ver kana. J'espère que ça va. Oui. Concentrez-le no ya téléphone gane. Ouais, bon. Il y a le manager de la. No wala na ga fay. Mana tu nanti kau juga telefon no. Ibu kamu. Oh, mudah.
C'est pas vrai. Et tu y es le c'est un peu année. Tiens, on est révolé le couleur là. Le couleur là, il faut le refléter. Ça va? Ah, ça va, clé. Mais il y a le jarang koudou. Yoro? Tout va bien. Oui, ça va. Ah. C'est la wakati ndoye. Voilà, clé calon. Voilà, Nego. Du fait que congé blala 600, il a un programme tout. Bon, congé qu'on connaît là, on a ta stage qui est pas pour entreprise là. Stage. Ah bon? Super. Et d'où? Bon, il va faire un truc à faire na tout comme dans quand cours d'âme de musique là. Oui. Et ma foi, on a cours et donc les derniers. Il m'a bossé la marée. Ah oui, c'est vrai. T'inquiète, ça m'a donc les derniers mais. Il est donc type là tant qu'il marqué. Elle a trouvé la nouvelle de fille. Oui. Écoute le gars. Mina Fakura ça. Oui. Fakura. Tu veux dire ça? Oui. Comment ma quand a fourré? Ah. À son âge. Aïda, tu as connu nous n'arrêt. Mais quoi elle est là ça? Ma Jarabi a fait gamme au agir là. Non, vraiment Jarabi agir. On est à toi ils sont gagnés ni clé flan là, c'est ça n'est pas mal. Mais c'est normal. C'est bien. En tout cas, je suis contente pour toi. Merci. Bien vrai que tu me le faire dans sa main. Ni tu me pourras m'accorder coup. Ah, donc il va donc déjà quoi? Mais bien sûr. C'est bien. Donc là. Quand il invité le nous. Nefa. Je me nous avons mondial raté. Aïe, c'est merci. C'est ça. Ah la reine. Non, blasagan merci. Ok. Donc la famille moi on a robe de mariée doit. Aïe, amna diware re. Il est en train de le faire. Et puis on est dans la ligne no man. Puis avec tout ça mais nous sommes valeurs de ali to. Voilà, tu as dit là. Kana ça. Ami. C'est toi. Waouh. Allez, viens. Ça fait tellement longtemps. Vraiment. Ça va? Oui, ça va et toi? Comment tu vas? Ça va, Dieu merci. Wow, La petite amie. Comment est-ce que tu as grandi? Bon, ça fait plus de 10 ans quand même. Hein. Waouh. Ouais. 10 ans, c'est pas petit, hein? Ouais. Alors, dis-moi, tu deviens quoi? Bon, après mes études au lycée, j'ai commencé les petites ventes en ligne. Donc, ça on avait fait après qu'elle a commerçante Bali, c'est ça? Non, hein? Je m'en sors pas mal. Donc, voir ça là, hein? Non. C'est bien. Et toi, tu deviens quoi? Bon, comme il y a après mes études lettres français, et 2 ans après, un détective. Wow. Voilà, là même actuellement, je suis là pour une enquête. Une enquête, c'est comme ça? Tu te souviens de ma petite soeur? Ta petite soeur. Chacha? Chacha, bien sûr. Oui, je m'en rappelle. Elle a été assassinée. T'inquiète, c'est la vie, c'est pas grave. Ah, chérie, je te présente Mariam. Et Mariam, elle c'est Camille. Bonsoir. Mariam! Mariam! Mais c'est qui elle? Non, t'inquiète. C'est une très longue histoire. Ah, d'accord. Je partais au grand marché en fait. Ah, tu vas au marché? Ouais. On se reprend après. On se reprend après. Merci bien. Au revoir, à la prochaine. Nan chesi, chesa. Ika kene? Baru pasti tidak. Semua beda.
Buramuso. Basi foyi t'a la. Ne ka goro minɛ. A bɛ yen walahi. Ma chérie. Ala sɔnna. Basi foyi foyi Ça va bien? Et yɛrɛ dun ça va? Alhamdulillah. E yɛrɛ dun? Oui, ça va, merci. Vraiment xɛrɛ. Bawo nu? A bɛ sɔn na. A ye tobili la. Mun b'a la? Basi si tɛ a bɛ tobi a bɛ gabugu la. A bɛ gabugu la. Ça va? Ça va. Buramuso ninnu a ka baarada in ça y évolue? Oui, ça va alhamdulillah walahi. I yɛrɛ ka cɛ ninnu ni ka. Alhamdulillah. I yɛrɛ hakili lajigin. Ne n'ale ka baara alhamdulillah foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah mais n'i y'ale ka baara yɔrɔ da bila k'an yɛrɛ ka entreprise ko n y'o sigi sen kan ko bɛɛ ɲɛnabɔ a da yɛlɛ la ça c'est une très bonne nouvelle ça Umu Ni taara i sigi bureau kɔnɔ a bɛna I cɛ minɛ a kana minɛ ne cɛra ale bɛna ne den kelen ka yɔrɔ dayɛlɛ ne b'o ta dumuni duman kɔni n'i sera dumuni duman tobi la ka di cɛ ma ayi ale k'o tobi k'o don a k'o tobi ne cɛra yɛrɛ nin diyara n yɛrɛ ala ka kɛ sini k'an nafa la bɔ a la nin diyara ne yɛrɛ de nin ye ne lafiyalen ne den tɔgɔla yɔrɔ dayɛlɛ an bɛɛ b'a awɔ n bɛna ka wula Allô? Allô bébé, écoute-moi s'il te plaît. Namebay. Aïssa. Non, Mimi kuna otesa ni anga classe kono din korodo e classe din korodo de tanto. En famana ay nyogo ngone ku jone migere kono. De passa seulement kuma na fe ame borola ina na bi dimi ngata. Ay Mimi kuna ote. On a bolo nyabene na to na so be nyabene la tena. Non, arrête ça un peu. Irene la malware. Aïe. Hein? Bon, je suis désolé. Njotala. Ok. Quand tu vas diminuer le temps ça? Hein? Et de là ça. Et les nègres me savent Kelevana. Hein? Kana segin nyongo wale yang turunnya. Oh, ami nyongo kuma nyɛ tugun. Heure jumɛn? Ok. An b'a kɛ ten. Bisous. Je t'aime aussi. Wow. J'ai échappé. Ka baara kɛ mɔgɔ fɛ c'est bon i bɛ fɛn sɔrɔ mais n'i yɛrɛ tɔgɔla ta sɔrɔ o ɲɔgɔn tɛ mais service a bɛ mun kan bon service yɛrɛ dabɔ kun ye an ka denmisɛnnin minnu mana tila kalan na bon a ka d'u ye ka t'u ka kalan kɛ jamana wɛrɛ kan ka dɔ fara u ka dɔnniya kan bon an b'olu dɛmɛ k'u ka burusi sɔrɔ n'u ka burusi sɔrɔla sisan an b'olu bila ka taga yen u ka kalan kɛ bon a ka di dɔw ye u b'a kɛ farafinna dugu wɛrɛ la dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ Europe jamana wɛrɛw la mais ça c'est une très bonne chose denmisɛnninw ka kalanko o ye hakilina ɲumanba de ye o ye hakilina ɲumanba de ye nka n y'a f'i ye cogoya min na a ka taaɲɛ a n'a segin kɔ o bɛ e de bolo parce que maa min bɛ nin baara sugu la mɔgɔ de bɛ da e la ka na k'u jigi sɛmɛ e la k'u ka den ka kalanko d'i ma e de b'i jija k'i seko n'i damayira bɛɛ kɛ a ka ɲɛ a kana ɲɛ fo a tigilamɔgɔw k'a dɔn k'e y'i seko n'i damayira kɛ fɛn ɲuman b'a yɛrɛ feere don ni e y'o kɛ bɛɛ k'o dɔn maaw bɛ da i la bɛɛ bɛ na u b'i fɔ ɲɔgɔn ye de
Ça c'est très bien. Idija. Allah ka ɲɛ ka d'a ma. Amin. Allah ka ɲɛ ka d'a ma. Allah ka ɲɛ ka d'a ma. Ya Rabbi ya Allah. Kana bɔ mɔgɔ jigi kɔrɔ dɛ. Allah sɔnna ma. Kana bɔ mɔgɔ jigi kɔrɔ. Allah sɔnna. Man ka tin yɛrɛ kuma dɔ sigilen mɛ. Ah oui, ni tasuma in salen, a lajɛ. Ni tasuma salen tɛ. I bɛ se ka sigaro, n'a fɛn na sɔrɔ i bɛ se ka sigaro yɛrɛ k'a. Fonyana baby mɔgɔ la baba. Ne sirana adamadenya ɲɛ datugu dunuɲana. I ye dunuya bɛ tɛmɛ. Ban yɛrɛ ye. Yani kita kɛ juguya ba ye munɛ tɛ baara. Ban yɛrɛ ye. Yani kita kɛ faden sagoya ye munɛ tɛ baara. Baara de bɛ munɛ bɔla. Wari tɛ sɔrɔ la bi f'i ka baara. Lu tɛ sɔrɔ la bi f'i ka baara. Muso tɛ sɔrɔ la bi fo f'i ka baara. Baara de. Ça va? Calme même. T'as acheté? Ok. Donne. Ene wala kadi? Awa kadi si. Ok. Ça va? Ça va. Et puis on l'a fait des grenouilles. Ya, tu musigin to insa. Yen wala mina ofoi. Bleu. Dafu. Ni e kuma na mɔgɔ fɛ ka sɔrɔ e m'i tɛgɛ maga tigi la a bɛ mun de k'e la diɲɛ kɔnɔ de. O tɛ fɛn kɛ na mais a tɛgɛ min ka kuma e fɛ ni ma n tigɛ maga la a ma nɔgɔ ma quoi. E ne wele ne la. Ni kuma wɛrɛ t'i la i t'a fɔ n bɛ taga so dɛ. Kuma bɛ nɔgɔ. N tulo b'i la. Gafu i bɛ tiɲɛ dɔn k'an bɛn quoi. Bleu kana to san lamɛn. Bleu mun de la e bɛ ka nin kɛ ne la. A mɛnna n y'a f'i ɲɛna ko n bɛ i fɛ. Ni n tɛ yɛlɛ k'a fɔ ekɔliso bɛɛ la fan bɛɛ fɛ. Mun na i bɛ ka nin ko kɛ n na? Ne ko e bɛ fɛ ne k'a f'i ye kan jumɛn de la n y'a f'i ɲɛna ça peut pas passer i tulo bɛ n na i fara n na. E ye nin kɛ ne Awa de la. N fana bɛna a yirala dugukolo in sanfɛ k'a fɔ ko cɛ tɛ nin kɛ ne la a dan bɛ kɛ e ta ɲɛ. N'e ma tugu ne kɔ i ko wulu i k'a fɔ n ma ko ne Awa tɛ. Ne mun na fɛn ko ne bɛ baara bila kalo kura. E mun na? Ne bɛ yan nɔ tan ne maa si tɛ ne bonya so in kɔnɔ yan nɔ. Ayida min ye ne dɔgɔnin jugujugu Ayida tɛ ne bonya tɔnɔ ni e fana aw fana bɛ tila ka fara Ayida kan tuguni. Wa ni fɛn o fɛn taara du in kɔnɔ yan ko ye ne nɔ ye ni wari tununa ko ne nɔ don ni fini tununa ko ne nɔ don. Ne filɛ ne fa ni ba banna nka ne ti tali kɛ dɛ ne ti tali kɛ ne nana baara de kɛ n ko n b'a ci an ka so ka taa di somɔgɔw ma. N'a ma ɲɛ ko baara ko kɛra tan dɔn ne bɛ baara bila n'a fɔra ko sarati min bɔ k'o tɔɔrɔ bɛ ka da ne kan ne ti jɛn n'a ye. Asetu y'a bannen yan. Min y'anw ta ye n bɛna solution k'o la n bɛ kuma Ayida fɛ a b'i bonya sarako n bɛna dɔ fara a kan a banna e dusu dara a kuma bɔ wa. Leslie. Et ya? O ma di ya. Non, t'es à Balanade. Ok. Ça va? Ça va. Comment tu dis? Ça va. Bachite. Et Redou. Mais. Il y a eu Colombaine. Avec tu dis? Il te dit Ahmed de Seraman na bureau kono. Oh, Ahmed. Qui minelene. Muye se ni yoro Colombaine. Il sera y tieni kede. Leslie ma tieni mbake. En link me fera ke ka mo beka. La clé banga boîte là, Elba Production. Oui. La clé là. J'étais là-bas, tout allait bien. Jusqu'à ce qu'il y ait une fille qui est venue. Ta borodon, ta narodo. Kana carrière be chamboulé. J'ai tout fait pour récupérer ma place.
Et voilà, je me retrouve ici. Et ma faralke. Parce qu'il y a un casso la belle terminus de. Ça c'est le terminus. Non, C'est qu'il y a un restaurant qui m'a tenu baquet. Donc je t'écoute. Non, ma faralke. Aning kume oro kume kono koke. C'est compliqué. Bon, bref. Et n'est qu'à être sollicité, c'est pourquoi. Parce que ne hakili b'a la waati min na e ne ye ɲɔgɔn ye la dernière fois qu'on ye ɲɔgɔn ye e ne ka projet ba dɔ de tiɲɛ i n'i ka patron avec les Allemands là. C'est à cause de vous que j'ai raté ce contrat. Donc je sais pas e bɛ ne ka être sollicité bi min na. Tiens donc. Mais Leslie, ne me jorom na elba production. Ne que tu dis ndoroni. Ne joro ko dogo e ka projet tieni. Mais de toutes les façons, toi et moi, l'histoire nous lie. On m'a dit que tu fais. Relation bas de bella Leslie. Bi dien kono bi ne ka dernier recours et aider. Et de psychane la voix. Tu as de très bonnes relations. Il procureur Bob Nyondo. Il juge Bob Nyondo. Foni ban son ABC. Ok. Il n'y a pas de souci. Mais acclé-toi là. Et je te reviendrai. Leslie, ça c'est vague. Hein? Donne-moi 3 mois. 3 mois? Ouais. Mais tu vois, il m'a dit, je vais aller voir Donne là. Bref, Nemnata. Merci beaucoup. Allô? Oui. Bon, moi c'est bureau là, mais dans peu de temps, mais c'est dans la sonne. Non, t'en fais pas. Moi, au Kobijiro. Ah ouais. Merci beaucoup. À tout à l'heure. Papa. C'est comment? Ça va? Tu vas bien? Et à l'école? Ah, papa. Il m'a fait un congé de rama. Hakili, kana jigina ko gacha. Papa, il va corroger ça. Oh, papa, tu dois continuer à nous dire. Chi. Il n'a pas fait. Foni ajulaji. Oh, papa, il m'a fait quoi? Qu'on est congé blala, qu'on est allé à la bureau là. Si. Non, ma vie. Mais ça tombe aussi. Il y a un bureau là, c'est ça. Et tu es là-bas, tu as mis ta main à faire. Il peut pas mettre un changement. Papa, tu as tout de. Ah non, même pas. Salam alaikum. Nouvelle Douma Kada Aukloka. Couche Nakara bébé. Kushu la samalanyo qualité kukon kuma baneo ni yere kushindu demsenna chemani badu musumani badu ni yere tegedaka
a fraîcheur de wa douceur de wa a emballage no kabako do wa a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na butigi baw i n'a fɔ Shoprite Tonio Market ye ni maa min fana mako b'a camion fa santa la walima ni i mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira kɔngɔ ni o ye 76 92 18 67. Deux mois tɛmɛna halisa ne ma Leslie mankan mɛn avocat ma ci ma juge ma na n wele foyi foyi non Leslie tɛ sɔn muso min don n'a ye fɛn min fɔ a b'a kɛ mais si jamais ni ne bɔra le monde va trembler. Le choubo, wallahi. Toi et Kalokelene. Patience. Ousmane, patience. C'est bientôt fini. Allô? Madame, ça va? Oui, ça va. Tu vas bien, la famille? Tu es où là? Bon, je suis dans le métier de la femme. Ah, ok. Bon, tu me fais inviter de quoi? Au restaurant Gina. Ah, ok. Assez là quoi? Il est Nadia, oh, Boujiba Krefé. Alors, je suis vers midi, comme on a posé quoi. Ok, problème fait là. D'accord. Merci. Oui, allô Fifi. Ça va? Comment vas-tu? Oui, ça va bien. Et donc, ok. Aïe, ni ma voulais me Fifi. Ni visse qu'un soroso. Ok, d'accord. Ok, problème, t'as là tout à l'heure. Ok, bisous, bye.
Quand. Oui, rentrez. Fifi jolie. Ça va? Ça va? Comment est-ce que tu vas chez là? Ça va? Ça va, oui, bien. Calme bien. Ça va? Comment est-ce que tu vas ça? Comment est-ce que ne veux le like manger là? Aïe, manger là. Ça va? Ça va. Calme bien. Ça va, bien. Ni veux la majuya. Elle a rien passé. Quand on voyage clip l'année nari. Donc par voir de bimbulu me faire calfer là. Ah, d'accord. Quand voyage tam. Quand on t'a Dubaï, me t'a chine dans la racine, mais tu me conseilles. Dubaï janjo. Ah, mais parti. War ko ine. Joli. Ne fana dalen bi la sa wari mine sa fuita su de bulu. Na be bulu se ko ma bi nere bulu. Ni kote. Nyame. Abano jalen. Mina taka na sa mina dima. Fifi jolie. Ni yɛrɛ b'i labɛn sa. An ka taga tour kɛ ɲɔgɔn fɛ de. Yɔrɔ dɛ. Bɛna bila an problème na. O bɛ diya. Yani ka taa an ta ɲɔgɔn fɛ. An ka taa tour kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà, filɛ nin ye. Ne de bɛ yan labɛn 5 fila de don. Donc 10 de don. Voilà. C'est fini ka Dubaï taga in na. Awa ni ijabuni ni caman bɛ sɔrɔ yen. Problème foyi t'a la. I kana an sama olu dɔw la. Et puis o mi kelen ta. N b'a collection dumanw de kɛ ka na di kelen ma bolo mais. Daga wuli ko ten. Awɔ. Bon fait ne bɛ se ka ɲini baaraba de bɛ ne bolo k'i la. K'i sigi dɔɔni. I bɛ taa biro la. I kɔni baara siri baara. I tɛ se ka bɔ kun kɔnɔ dɔɔni sa. A bɛ cogo di? A baara de problème t'a la. N'an y'i accompagner t'ale kɛ. An Dubaï lamɔ. A banna dɛ. I labɛn sa. An ka taa tour kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nyuma fonyana baby mogola Jukuma foko baby mogola Nyuma fonyana baby mogola baba Nesirana alamade anyeta kedunyana Iye dunu ya betene Bayere ye Yani kita Bonsoir. Ça va? Oui, ça va. Non, passe. Sinon, ça va? Ça va. La famille? Oui, ça va. Les parents, tout le monde va bien? Pas de problème. Jarai. Il y a des parallèles. Aku sama kan London. London? Sisan kan beti London ya. Ça va aller. Mais la fana tun na dɔɔni n bɛ déplacement la. Service? Sinon, ça va? Ça va. I wele baasi tɛ. Mun ka di an ka kuma dɛ? Ni tonton. Ka kuma. Baasi. O don ne ye wele téléphone na quoi. Et même. Oh. Ne ni terikɛ dɔ bɛ ku sigilen don restaurant na. I terikɛ? Ne y'aw ye o. O bɛ fana kun bɛ yan. Bon, bref, on va te voir. Tu sais, tu ramènes ne veux pas faire un qui est. Mais il y a ton woman beginning. Non. Mais où est-ce que tu es? Et c'est ne veut pas qui. C'est parce que quand il est là, pour faire les mêmes côtés. A kun tɛ k'a yir'i k'a fɔ ko fɛn tɛ n bolo fana o fana tɛ dɛ seulement n bɛ k'a kɛ cause dɔ de la e yɛrɛ kan ka se k'o faamuya o faamuya cogo di Mariam i ka di ne ye mun de fa de ye nin fa ye n to yen sa
tɛ diɲɛ la o n bɛ sɛbɛ de la n tɛ kulonkɛ la koyi a lajɛ Moi, je ne sais pas quoi dire là pour aller. non ne te presse pas i ka temps ta n'i ma kɔnɔ de toute façon ne kɔni b'i kɔnɔ i ka temps ta i y'a mɛn enfin bref an bɛ se ka tɛmɛ o kan han an tɛ zi min a zi ka di dɛ Non, ça va? Ça va, quand même. Voilà, quand faut y non. Il va quand? Il y a surprise que n'a oula de. Eh tiens, il l'appelle avec Chogodi. Ah. Sinon plan maintenant. Eh voilà, plan faut jeter non. Amiano. Ok. Il vient à Akadia. Ah, Akadi. Ok, Milame. Il a cher qui va là. Bleu. Non. Ouais, bleu oui non, bah je fais ça là. Ah, ok. Mais seulement, ma c'est que c'est guerre na nori. Ni ra ici à Wele mais. A vais répondre à moi. Sinon, faut ça là. Ah, ok. Eh, comme il y a calme autour là. Blocade ni. Nen bloka ko dogo no bela école là. Mais on dogo le école là. Akadi, il a des y a des mères ko là. Nien des mères toro. Bon. Donc, bien vrai que nous sommes boulot, mais quand on est dans le boulot, c'est pas facile. Il va on perd boulot ni aida ko et puis aida ko wa ni donc na fora ko nega fariga ka essayer ga do aller na aida checho do là. C'est compliqué hein. Oteno, il va blaquer fait. Il va calama à leçon terminer un devoir de ni ma sœur moyenne soro ma sœur leçon ta so bien boulot ko ben kuna. Jusqu'à ce point, quoi il s'est là mais. Il a bien s'est là. Il me fait un gâteau de maintenant. Ni sœur un demain pour là. Avec son agent toro. Ne boira au refier sans. Tu vois. Ni un demain. Pondo ben boula qui surprise de boula qui. On kuma code mamba de coffee qui. Ni un demain son agent est. Surprise. N'a pas surprise soudain. Ne b'a dɔn Aisha ka de mais ti ka se ka kariya k'o fɔ ni wa ni sera ka min bila ko in sigi sen kan ne fana bɛ ni Aisha ka ko in ne b'a sigi sen kan e ni Aisha ka couple ne bila ka couple e ma dɔn o ye lɔbu duman ba ye. I bɛ se k'o kɛ. N bɛ se k'o kɛ dɛ. Cɛw sɔn ka kɛ ko duman ba ye dɛ. E ka ne bila ko in sigi sen kan bali k'a ɲɛ. I ko ten. Non. Donc n b'a lajɛ n bɛ se ka mun k'i ye ok. Ok problème foyi t'a la. A bila i kunna dɔrɔn ko bulo y'i ta ye. Ok n'o kɛra o bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. D'accord. I tɛn'i sigi an ka fila fila fɔ. D'accord, on s'appelle, ok? Iye ne ni kanu seri ne bina tanda sugura bien mamara sey ne kanu nyombere seri ne be de fe e ala iye ne ni kanu seri ne bina tanda sugura bien mamara sey ne kanu nyombere seri ne be de fe e ala Ah, mon chef, c'est un peu risqué ici. Hein. Ah, d'accord. Ok, donc faites vite. Hein. Ok. Bonsoir madame. Oui, salut. Pas dans votre voiture? Vraiment, merci Kaujo. On a oublié de balader à Jonaye, on a bolé, on a donc fait mi à soro.
An dun tɛ ɲɛ foyi de dɔn mobili ko la. Panne jugu de don. Non, c'est pas tellement grave. Oh la mec, ne bouge pas. N'aw bougé sisan n b'aw kɔnɔ kɛ ɲinti ye. Avancez. Ah, la geste brusque là. N'a brusquera dɔrɔn n bɛ kisɛ ci aw la. San. Non, tu te calmes, dis calmer, règlement de compte que yoro te yaye. Jo. Ça va? Ça va. Kan memida. Kan foshte wala. Iwaka. Maka. Iye ngolere uma plan menti. Itiriga plato wa. Bloa. Ayam ngetu. Ama dengo da metuni. Wallahi. Chogo dita. Atiga ku jambolo. Atiga so fe foshi wa. Fenesa. Enyo na umso jema. Ichega ino formu bila fembe. Ipse ga dese bulo nyo wana na to godi. Ni ya mekiba nega. Oya so ba tani ti. Atiga tanjo. Waro. Ni be mo wana fe. C'est normal abaga tanta abaga maleni ni fe nunge. Suno ne tirege retour ne ba don. Aga dai me. Il faut que aga temeni sera ni fe quoi. Ok. Ora sita to. Ni côté. Ni sera ga nega. Alors donc ça on a avec son agene. Non, t'inquiète pas pour ça. Nera bi fariga. Ame amako nyana gonya ko fe. Ok, problème foshta là. Parlant de ça. Ni mu te benga ene. Ne ba don. Ne le man fiela. Le mu te non. Aisha ko me se ba tulo ngani. Oh mais
c'est normal bɛɛ sɛbɛ i sɛbɛ yɛrɛ fɛnɛ cɛ ni ne kuma Aïcha ko in fɛnɛ fɛn ɲɛna ne ka bulogo in fɛnɛ kuma kun tɛ kɛ e yɛrɛ b'a dɔn Aïcha ko ne bolo cogo min na ou bien ok n y'a faamuya bon i jija o la je te promets bulo bɛ k'i ta ye ok problème fosi t'a la i ni Aïcha fɛnɛ couple a bɛnnen don koyi i ko ten trop même ok n'o ye tiɲɛ ye Amanin deni nyawa ni ne kanu ye kabine fe kama ke wari ko ye kabine fe kama ke sanu ko ye La nature. Yɛrɛ famana nin ma. Tiens. Fiɲɛ duman. Yɔrɔ ɲɛna cogo min I b'a dɔn. Je me sens libre. Yɔrɔ. Et tout ça grâce à toi. De rien. Je n'arrive pas à comprendre quelque chose. Tu sais que ça fait l'offre mal ça. Cogo di. On s'est regardé la boîte en si peu de temps. Ni tɛ koba ye ne bolo koyi. Ni polisi misɛnnin ninnu wa. I bɛ ninnu neutraliser yɔrɔnin kelen. Donc, il veut faire faut qu'il soit professionnel et quoi. Ouais. C'était tellement facile, très rapide. Mais il va que la dernière fois, on était comme des chiens et chats. Mon l'a motivé quand elle a beau. Bon, il y a vivacité. Il y a kene. Et puis voilà. Flatteru Janaï. Mais elle s'est manjabi. Du coup, quel est le baon là? Ne du coup. Ouais. Et va d'où là? Vous savez que je Maman? Maman? Eh, nam momeri. Ah? Nana. Oh. Tomo. Awa. Basti. Nafi. Nse, tomo. Basti la wan. Alhamdulillah, bismillah. Sigi ba fe. Nse. Kori basti. Bashpoiti. Fani baw. Bashpoiti. Nse. Momeri. Ah? Ni tirum suya. Awan tim soro nga Ibrahim Sofenelu. Momeri tik changer. Omari goni. Bramso. Awe Bramso. Aywa.
Tɔgɔ Mariam. Mariam. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si. Se y'a fɔ a tugu to ɲɔgɔn na sa Mariam y'a mɛn. N'Ala sɔnna a ma. Mɔmɛdi kɔni. Mɔmɛdi ka yen fila jugu ma bɔ a la halisa. Ayiwa. Mɔmɛdi ne fari tɛ n to ka bara. N bɛ reposer dɔɔni. A ma juguya wa? Ayi, a ma juguya. Farikolo mago bɛ repos dɔrɔn na. N ye kurusiba de kɛ nin wagati in na. Awɔ, n bɛ taa n da dɔɔni. Ayiwa. Mariam. Ne taara. I ka mun fɔ han? Naamu. Dumuni dɔ bɛ gabugu la. Awɔ, a lajɛ dumuni bɛ yen. Ok. Sani y'i sigi. O tɛ taa dumuni. Allez, wuli. Fane ne te kelen sace chabu ya tugudi sace ibana nare wallahi akira go voilà Odong ira ni ka muso ye ɲɔgɔn ye o. Jɔn? Gafu kɛ. A ka di yan? Kuma sɛbɛlama de b'a da wa? Cɛ ko mun fɔ tugun? A bɛ fɛ ko kuma in de la halisa. Mais n ka cɛ elle n'est pas mal hein. Cɛ hali y'i profiter quoi. E yɛrɛ ɲɛ b'a la elle est belle, elle est claire. Forme b'a la et puis a b'a ka don n'a cɛ. Ne kɔni fɛ nin y'i ka chance de. Ne ma da la n'a y'a sɔrɔ e kunkolo b'i kan da la. I b'a dɔn pɛrɛ Ayidari ka ko ka di n ye. Au lieu que k'an dɛmɛ o ko la dɛ, i bɛ n'i jɔ ko Gafu ko de a bɛ tan a bɛ tan. Cɛ i b'a dɔn ne b'i ko Ayida ko la toujours. Mais n bɛ mun f'i ye, muso caman kanu a ti cɛya tiɲɛ quoi. Cɛya dafalan dɔ de don. I b'a dɔn vice versa Gafu yɛrɛ bɔra ne fɛ yen don. Yɔrɔ a taalen ne fɛ yen nɔ a b'a kasi a ɲɛji la ko buloko dɔrɔn. Il paraît a bɛ gɛrɛ i la i b'a essayer k'i futer a la a bɛ kuma i fɛ i t'a ja don a la o fɛn ninnu. Ne kɔni fɛ hali i b'o dabila quoi. Taga ɲɛfɛ n'i ka cɛkɔrɔba ni a kan ninnu ye a kana da kasi ma dɛ a k'a ɲɛ bɔ k'a da ne de ko a ma n ko ça peut pas passer entre nous. Yani yɛrɛ k'i jɔ ko Gafu elle est belle elle est claire elle est charmante a dun ta. Gafu ta dɔrɔn a ko ne to yen ne ka lafiya i bɛ k'an faamu a ye ne to yen ne ka lafiya k'an bɛn. O de don wa? Ok. Nassoul. Mariam. Ça va? Ça va. Comme tu veux. Ante chukula. Awaka. Awa ça va. Ele fama. Akero yerebe. Bien. Tene wona ga chigara to. Uchi jumai. Mariam. Ne be fe ki furu de ça. Nassoul. Ntasa ga jabi fu di ma wala fu. Mais Jody, et vous connaissez qu'à t'entendre, yaro donnera tant à te, hein? Tu penses pas que quand on s'est fait nos phones ici ça? Mais est-ce que toi tu comprends que moi je vais faire de toi ma femme? Je vais te rendre heureuse.
e ɲɛ t'o opportunité la i ɲɔgɔnna caman de bɛ k'o ɲini o tɛ k'o sɔrɔ ni ko n bɛ dɔrɔn de fɛ. n ɲɛ b'o bɛɛ la o mais halisa kɛ temps dɔɔni di yan. Ah, en tout cas moi aussi ma patience a des limites ne kɔni tɛ se k'i harceler mais vraiment i kan ka lajɛ dɛ sinon est ce que tu sais que i ɲɔgɔnna caman bɛ ne nɔfɛ dɛ mais i b'a dɔn k'e de kɔni ka di ne ye wa ne bɛ fɛ k'e de kɛ muso ye. Rasul ne b'o bɛɛ kalama nka i ka temps dɔɔni di ne ma bani. Ah, Mariam temps caman dir'e ma sa dɛ. Ah? Halisa temps dɔɔni di yan. Dɔ kɛra ten dɛ ou bien? n bɛ n'i jaabi o. N t'a la ne b'o ko ka temps di ma tuguni. Ne kɔni bɛ temps wɛrɛ di ma mais a dan kɔni y'o ye dɛ. Han? N y'a mɛn. Ok. Sinon n yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e fana invité o i n'i terimuso. Awɔ. N ka entreprise ka fête bɛ yen sini. Awɔ. N bɛ fɛ ka invité o la quoi. Donc cérémonie yɛrɛ bɛ daminɛ vers 16h. Problème foyi t'a la n bɛ n terimuso wele n b'a ɲɛfɔ a ye. Ok. N'aw yɛrɛ o bɛ diya ye dɛ. Ok hami ye. D'accord. I bɛna taa min? n bɛ ka taa n ka boutique la. Ah ok. N b'i déposer kɛ. A ka ɲi n bɛ taxi ta o. Cogo di ka taxi ta wa? Ah ma chérie toi aussi laisse-moi te déposer s'il te plaît. Hein? Ok. Problème t'a la. Écoute-toi, il va sourire. Benete. Ah, ok. Merci beaucoup. Ça fait quoi? Mais attends, laisse-le. Et vous avez un bon. Bon, il m'a envoyé pour la qui a Facebook donc reste toute la cadeau. Presse la côté. Profite bien de ton moment pour le moment, c'est tout. Voilà. Mais I'm saying that bien sûr, tout va bien. Wow. C'est beau. Ouf. Il est là, dit. Qu'est-ce que nous faisons ça? Bien sûr. Non, mais attends, il y aura un champagne. Ou un champagne ou belle à daguer. Et votre
Ai bora so yɛrɛ u ko k'i bɛ yan nɔ de. Awɔ kɛ yan i cousine ka baarakɛyɔrɔ i nana an sigi yan. I yɛrɛ b'a dɔn sokɔnɔna bɛ nege bɔ kuma dɔw la. A kɔni. Awɔ kɛ n nana fiɲɛ mɛnna. Ayiwa sa a ka kɛ ten. Dagawuli ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye han. O ka di yan. Nin ko in nin bɛ ka ne kunkolo munumunu. Cogo di tan? Tɔnɔ Sulu ka ko ne fɛ ko Tɔnɔ Sulu ye ne tɔntɔn de mais Tɔnɔ Sulu b'a la k'ale bɛ ne fɛ. Ne b'e fɛ. Donc ale tun bɛ ka fɛn minnu d'i ma nata de tun y'olu ye quoi. Ne yɛrɛ dabali banna o. Ale t'a dɔn k'ale den de ye. Ne yɛrɛ hakilinata ye jumɛn de? Hakilinata wa? Hakilinata fila bɛ nin na. Ne bɛ mɔgɔw bila Tɔnɔ Sulu ya. Tiɲɛ yɛrɛ la surtout i ni mɔgɔ ye minnu vécu ɲɔgɔn fɛ a ma nɔgɔ dɔɔnin tiɲɛ yɛrɛ la. Ko kɔni. Mais ni furu de don. An k'o bɛɛ to yen sa Dagawuli. A yɛrɛ ko k'u ka entreprise fête bɛ yen. Ko sini 16h wagati. Ko n'an tun bɛ se ka taga ne ko ne b'a fɛ n terimuso ɲɛna. Problème t'a la kɛ. I y'a bila yɔrɔ min na i b'a dɔn ne b'i kɔ. A ko kɔni. Awɔ kɛ. An tɛna jɔ se ka taa yen yɔrɔ la. Kosɛbɛ. N'Ala sɔnna ma an bɛ taa inchallah. Ok. Sini an ta yɛrɛ filɛ. Bon ko 16h bon an bɛ se ka taa 15h30 wagati k'a bɛ daminɛ. Ale de bɛna nɔ ou bien an bɛ taxi ta ka taa. A occupé bɛ sɔn ka kɛ an bɛ taxi ta ka taa. Ok problème t'a la. Awɔ. N'Ala sɔnna ma. Ayiwa est ce que ne yɛrɛ tɛ taa kaba ɲɛ bɛ cogo min na. San kɔni finen don dɛ tiɲɛ yɛrɛ la. I sigi dɔɔnin sa. A to n ka taa. Yɔrɔ an famana. An bɛ baro kɛ sa sini an tɛna bɔ an bɛ baro kɛ. I jɔ k'i bila. Ok. Da la. Amen. Tiens, regarde. Non, tu as là comme ça. Et quand occupation mana ke chugo. Non, mais bien. Et d'abord tu dois venir chez. Ouais. Mais quand tu es là boulot, mais il ne m'a rien dit, à ma suite faut de mon coffre. Tergue, au beto ça. Il laisse les gars balayer. Non, tergue, il a monsieur la perdre la non, c'est un fou. Faut un yine kasoko. Tergue me parler de reconnaître. Tiens, au beto man, au beto man. Yɔrɔ sa pan bɛɛ cɛ n kelen de bɛ so in kɔnɔ n kelen pewu n ka cɛ yɛrɛ kan k'o faamu n'i ko ko n kelen kɛ non n terikɛ o dabila sa bon i b'a dɔn wa su in na i bɛ dɔ kɔ ta ka da non n terikɛ cɛ ala ka masa cɛ e bɛ ne ka genre dɔgɔnin bɛɛ o bɛ voilà. Tiens, il veut faire ça dès qu'on est plein de chez Chouina. Tiens, tu fais la Chouina. Ah, bah. Ok. Tiens, 29 qui sera. 29. Ah, mais faut pas te. Ok. Il y en a d'autres 5.
tonton. O mana yana o entreprise ya? Non, ya tan entreprise. Ah, ne man fam ne. Comme entreprise petit, a reportera. On est doit inviter Kaba. Yana kanati ka Clara Seki. Vraiment, au kera molo ya ne bolo. Donc j'ai décidé quand il y a surprise ya ola, on a sora. Tonton, on te surprise ya, il ngamo ko le ka fa au moins. Mariam, quand il ça. Mais on attend tu es tantôt une pousse. Mais au moins ça m'a excuse de Mariam. Mais fais-nous comment. OK, pas de problème là. C'est ça. Ai mais non ko ni le ko. C'est dit que le pousse non, on va la tirer. On va non va ni de la c'est content ni déjà sur le là ça va. Il y a au bon père. Bon père. Il me nega moment boire. Moment pour faire. Je suis donné ga moment. Kuna mo me dem sendi. Dem sendi. Mais on a dem sendi à aller il est financièrement mon négatif à aller regarder. Fait on me. On fait. C'est le gars c'est nous ça. Ah. Comme nous que age, on va faire ça plan. On peut bien avoir. Mariam, et ma femme est qui m'a nommé. Mohamed Touani Qui êtes-vous? Je te connais pas, ok? Je t'ai pas sonné. Mohamed. Tu l'as fait, Mariam! Mohamed, ne t'en tu l'as fait! Tu t'es fait là donc. Non, monsieur, ça va aller? Hé, Ida, voilà. Non, non. Mariam, tu me dégoûtes. Tu me dégoûtes, Mariam. Mohamed, ils t'ont appuyé ça. Ils t'ont appuyé. Faites comme vous. Mohamed, mets ton dos le Ça sang. n'a rien à foutre. Et Mohamed. Mariana Tassou. Será bom. Kana kashi sa daga wuli. Yana ke Mohamed tali. Ni de ke Mohamed takali idani. Solution me sorala. Solution me sorala nala sonama. Mohamed seska take ton poshoni asa. Kopsa ke chugodi. E Mari Mohamed tara ko Mohamed mata. Mohamed bi fe chungam na yakla ko fe o fe ni. Ha? Mohamed beska mo ka to ikile. Ma dimine ya. Adimina. Nere ya rap mana ni machugam na imo ya. Mais solution me sera là on bo fie ne be klane ba wuli ne be mu fine Allah ni ne be jena ka ni problème fo sitala mais nala sona makele on meba ike pio kana kashi ya me wallahi mu yere be ga dina nti tem fere ntafi chere la ne fene tika mo rola re itafe me ma warum ne na khadu wakati na imo fo totop me waru di ma be fe su beke ha Mari kana wakati la e ma fo ko etafe Mire mo kele nyi mene be soro yijo kita fo kele ni te tubi ko kele na chere la Maria kaita to sa Mari ai chef fateri o te teri asa mu kon kere o manya me chere la igana na ko kibe toto fene agrisi che iya ga warim ne ka du nya ga warim ne tonto fana ko mo fone angan kuma re kaita to angan kuma kaita to taxi ti ita ga nai miri judu mani nala chokani yere faga nyani ye choma nyani labando
mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ tɔɲɔ ta k'a bolo fɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye. David kan sugu bɛ fɔ nin den ma ne ma da la. E ne malola David ye koyi. David bɛna mun de fɔ nin kuma in na sisan? Fo David bɛna ne yira diɲɛ na. Ne bɛna nin jigiya bɔ min sisan? K'u bɛ ɲagaminen don nin tile fila in na. Ousmane. Alors, la plus belle. Bien. Comment tu vas? Ça va. Et chez toi? Comment ça? Ça va. Mais tu es là. Et Redou. Non, il faut que tu aies espace dans le dimanche. Que tu te mettes bien à l'aise. Merci, madame. Bah, je t'y là. On va faire un démarrage, tu vois? Non, plus tard. Le sujet Fifi, ça m'inquiète. Tu dois faire. Fifi, la situation, j'ai réellement 50%. 50%. Ouais. Seulement, je élément dans mon donné qu'on le fera nous. Ok. Et je t'apporterai des nouvelles. J'ai hâte. Quand tu as ça, nous les filles, mon Fifi venait te répondre. Au cas d'une clone. Ok. À part ça, qu'on fait un petit jadé. Bon, tout va bien. Sauf que. Fais-moi un jet. Oui, oui. Bon. À vrai dire à Benatina. Ça y est fort. Parce qu'il m'a sauvé le bébé. Mais. Il a bien malade. Oui, Koubaya. On te Koubaya. Mais je manque de compagnie. Eh, oh, j'en ai plein. Mais c'est que double à la dimanche. Leslie, est-ce que au plein, est-ce qu'il y a une rêve là? Moi, j'ai besoin d'une fille belle, intelligente, raffinée. Mimi est dans le 7e ciel là. Ok. Leslie. Ne veux faire d'arrêt oubli. Car elle est ton crève. Ok. Serre-moi du jus, s'il te plaît. J'ai soif. Mais non, je dois rien. S'il te plaît. Notre avenir. Notre avenir.
Quoi n'est pas mal. Vraiment? On est de cain. Au fond, on est là. Voilà. Ah, sinon ça va? Ça va. Wow. Mais il t'était à quoi? Ça va? Il est à la Moura de Béchega. Ah, désolé. Mourabila, mais il veut pas hein? Machallah, il est d'abord. À propos, et donc ma femme fonne Alsa. Mona? Mona? Et donc quand tu dois fonne non? Tu joues? Eh, ni mona dit la fin d'office. Et fin chama fonne yana quoi? Ah, mais na fa bene la gâte mo bega. Quoi? Aïda. Neko, et bien fait nega fille quand je mène la qui cadine. Chinois quand? Malheureusement, comme tu es au maîtriser quoi c'est vrai. Bon, sans y réponse d'image, je vais te demander. Je t'écoute. Quand on galon te gagnerait. Ai-je l'air de menteur? Mon est ni gafou nyonche. C'est pas drôle là parce que donc on est allé au salon, on est allé pour sur Sugumina manager. Donc, even Bella Jaive Kelia. Kelia, mais c'est juste que d'habitude il n'est pas en révision que mais là, meta bala là comme non. Et puis avant t'as un go daikana ko révision. Ok. Faut que je te mette une gafouche, ok? Bien sûr. Oui, sûr et certain. Ta dissertation irana qu'on a expliqué. Gafou est mis dans dissertation là. Allez dissertation mais cher retour là donc. Peu importe, si ça a un gafou matui, c'est toi la plus importante. Tu as intérêt. Ok. Je t'écoute. D'accord, j'accepte. Chogonina, d'accord, j'accepte. Bon. Moi aussi j'ai des sentiments pour toi et je veux qu'on essaie quelque chose. Donc, on là. Je ne suis pas convaincu. Moi aussi, j'ai des sentiments pour toi. Donc, on là. Voilà. Mais prouve-le. En quoi faisant? À ta manière, bien sûr. Ok, c'est simple. Tu vas devoir te lever et venir me donner un baiser. Je t'attends. Oui. Essaye. Non, allez, dis-moi. Et bien, moi, Alors, revenez donc au bel il est négatonné, il chemin là, encore tu me parles de bisous. Toi, et dis-moi, tu m'as d'abord là. Wow. Super. Mais Amoura, elle m'a fait avoir Amoura, il m'a bisous beaucoup mal. Maintenant, je suis content. Tu as intérêt? Mais c'est une chance. Je sais. Tu t'imagines avoir une très belle créature comme toi? C'est une bénédiction. Beau parler, je suis mal à faire. Ah, quelle est la Maintenant, on va célébrer ça. Comment? On attaque à Babijou. Ça te dit? Babijou de là. Au contraire. Alors, comment une blague? Ok. Aïcha, pardon. Koga. Calme, Nda. Comment fais-tu? Tu n'aimes la neige. Ah. Mais j'espère que Gafou est négatif. Tu m'aimes parce que Gafou m'a fouillé foni. Bien sûr. Gafou m'a fouillé comment? Mon chien. Bon, bref. Et amena à a fait un dossier, mais je n'ai pas eu l'occasion de gagner. Donc, je ne savais pas comment gagner. Mais c'était juste pour me faire tu vois. Ça va? Mais comment ça? Est-ce qu'il est normal là? Bien sûr. Non, madame il est normal là. Écoute,
Mais na comment que les filles et je veux que ça soit que tu retiens bien, ok? Ni comment na sukuma de liga terminer ni mon tien et je veux pas que arrête ma numéro quoi parce que j'insiste, ok? Arrête d'insister s'il te plaît. Je veux juste que tu sois ma copine, tu vois? N'est que copine. Il va comment me faut est-ce qu'il va de la mi fois. Mais qu'est-ce qu'il y a de mal dans ça? Il va comment me faut. C'est débile. La tu as comment nous au bois de je veux pas qu'il gagne répéter tout que ce soit la dernière fois. OK? Retiens bien parce qu'il n'a pas maintenant si tu répètes encore tu verras de quel bois je me chauffe. Il vient en don. Aïcha. Il va soir. Que ce soit la dernière fois. Je te respecte. Je suis désolé. D'accord. Bye. Aïda. Mon gars. Moi je pense que n'est qu'un garde Aïda. Et puis on t'a erré. Mon nom est là. Ah monsieur le maire. Moi je pense que Niga monsieur Mana tu rentres à la maison. Et nana Mouninia. Mais on ne peut pas regarder les frères. Ne me viens monter faire que ini ni on fait tout bien. Eh, l'autre jour ne me gagne à bon faire. Moi pour les frères de Msola. Il était à terre ni la tchèque on a les frères de Msola. Et puis je te parle il va gagner 5 kilos. Et pour le flan n'est hein? Aïda. Donc c'est ça, il y a même comment on s'en sort. Ne pas faire dans Rome, c'est ça. Depuis quand? Désormais, ni Bora, ni Clé n'attaque Kalangaro, ou bien c'est Gatasso. D'ailleurs, même il je l'interdis. Tu ne vas plus sortir. Ni Bebo, il n'est pas bon en fait. Ou ni Bebo, il n'est pas bon en fait. Ni t'as des blocs au rôle là. Il est un chrono. Tu as entendu? Il aime pas moi. Tu es méga blagueur. Mais quoi? Il est une journée dans l'air. Madame in Kenela. Sona ranke. Meta fojong. Mariam, pourquoi?
C'est bon. Ressaisis-toi, Mohamed. Mariam. Tchadjo, comment tu dis? Ça va? Tchadjo. Liberté totale. Ah. Tchadjo, on t'a calmé quand faut qu'il n'aime pas ta vis-à-vis. Allah t'a cassé le garditi non fait. Tchadjo, moi je barakere. Ah. Leslie n'a pas le mot. Leslie. Tu on dirait que me film là-bas. Wallahi billah. Et yakli bala un peu que quand tu es fait. Marchandise ouais un clip là marchandise quoi mais jo cette fois-ci l'anté tient faire barin wa journée ka tient barin to ça barin jo foudé ça akuna problème na c'est ma faire igani senta ni me jombolo no to yale ba kono di OK ale ga matériel te boyare d'accord ya muso e wadda mo don blanga bolo ba ne ga muso Leslie million damodon Mache, il veut qu'on regarde la voix, c'est bien. Eh, on connaît Maroc. Ah, dis-moi, les gars, barakena wa, ou bien, Mache, Mungata. Ntiga femme. Derrière halala, il y a des tas. Nene Leslie a mis love du monde là, c'est ça. Ah? Même appartement. Auto ngache. Tu as vu chaud qu'on fait mais na fam mon me mi fi mo gonu no lumi mina ki datugo dia yoro li datugo mon inte doere don lesili ale bi fagadi ndale mola Ahmed mente doere finyana fene wala mi ko akunwachi nyamantola Ahmed ne tami passé rien fait ne te sera bien fait fo chinyebli Ika kuma de ka chapa ne te fende ka ye yan kusebe na marchandise ganya na bode na la sona ma OK na chama geti ni wole s'appelle c'est Nouri reste là Amba c'est na awo dana okadia akadisi ini nansi ne sura kamana gari la Mohamed eso kuna mama ni just Mohamed de chorita Mohamed ni ti to ga koroye et puis ni nyem kul ibe kidnap mala yermati ma poite sa wuli to do ay Mohamed sera keo wuli to manye to me kidnap mai fana jume anye fo mimbe ni shuya duga ko bala Mohamed no kolem talara de ni mimbe afoina kani dugu ni la imasa de ni mimbe afo ma tieno ntusu kun kasile re ma fo anya fo abe Mariam ni no Mariam nana mi présenter la abo fem ni kumina nyingali kila ayre kibaru ya ma Mariam mi mo la wonu bari Mohamed aywa tu décision fait anya be bo ma c'est fini Mohamed utake tu wede aglara ka so yorobe ma ay mke ma manam be galon tigani o ma bo mi kla ka trani che wala sigiden sur restaurant na ha expliquer yana ni manam wele téléphone na madame ibe mi mena te ma goro fe mi sigiya manam ko ni ma ko no ale mangene se ka boka ala jodala ne drogue ngala nga no ke moi je suis passé ni tara achila maintenant de retour ni terge ne wole ana ne budi nyongo ma ju fere rodo basi la ana ne budi nyongo ma et à ma grande surprise ne meta madame ni chelo siglen sur le restaurant abe yele kulumba chila Mohamed o refene mantoro mon abe galonte Mohamed ya nyenya menye ilitin na nyere nye ai name beaucoup mena no yanko be yele mara ami wakati na sansan botugunu be teriye chewdi
n'u bugotigi ɲɔgɔn i t'u ye teriya la diɲɛ kɔnɔ cɛw ni cɛw de bɛ teriya kɛ a bɛ se ka kɛ nin y'a kulonkɛ ɲɔgɔn ye nin y'a barokɛ ɲɔgɔn dɔ ye Mohamed o bɛ se ka kɛ kanubagaya ye dɛ a ye ko ɲɛɲini ne man kelen faamu dɛ e n'a sigira ka kuma an ma kuma ayi a ye kuma ou bien ko cogo di ne ko cogo min na a m'a kɛ ten o de kɔni ka di ne ye dɛ a ye kuma i y'a mɛn wa i k'i hakili lafiya kana nin bɛɛ ta ka da i kunna de i ye denmisɛnnin de i si ma so ye fɔlɔ i b'a kalama ko miiri-miiriba ni ba bɛ mɔgɔ si jɛ joona kana nin bɛɛ da i kunna a ye sigi ka kuma kɛ taalen ɲɛfɛ a bɛ na a faamuya ka fɔ a ka kanubaga tɛ mais ne ma kuma n'a ma kuma ɲɔgɔn ye a bɛ n'o dɔn cogo di e bɛna mun don a la e tɛna foyi don a la a ye kuma ɲɔgɔn ye o de kɔni ka di ne ye n'o tɛ Mariam ye denmisɛnnin ɲuman ye dɛ denmisɛnnin ɲuman don yɛrɛ de e b'a dɔn ne t'a dɔn nka e de sɛbɛnna e ma n ka so kɔnɔ yan dɛ mɔgɔ min dɔn cogo de b'a fɔ ko ye mɔgɔ ɲɛnama ye denmisɛnnin ɲuman don e m'a former de ala ne ma foyi de faamuya sisan denmisɛnninw ka musoko la ayiwa ala sisan denmisɛnninw ka musoko kabako adamaya gɛlɛma ne siranna mɔnifin ɲɛ Dunyanete gelemai. Tono. Mena. Bro. Fitri selena. Me kata ka chini la. Bro masih kata Fitri kata me fo Fitri selena ke bitachi. Ai era kuma bi gache are. Ne mbe boni la korole mama te fen fo law. Bro ne ka kuma bi gache. La tono. Ka kangar dɔrɔn da i ye ko ni ninnu tɛ maa bɔ ye denmisɛnnin maralen yɛrɛ kan k'i sigi ba sigi so de Fitiri ka tɛmɛ Fitiri yɛrɛ mana se ka bɔ kan ka kɛ denmisɛnnin ka bɔli de bannen fo ka taa fɔ dugu jɛra ai bɔ tiɲɛ la ni ninnu na ne bɛ bɔ nin na kɔrɔlen o ye ne kɛcogo yɛrɛ de lo n'i y'a dan ne ma i ka essayer ka o comportement in bɔ i la sufɛ bɔli ninnu i ka essayer k'olu dabila ka d'a kan sufɛ i mana bɔ i ni mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye i bɛ se ka don ko sugu bɛɛ la manamana ko ninnu caman bɛ kɛ sufɛla ninnu de fɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ man go quoi ne b'a fɔ olu de la tonton Bura i bɛ fɛ an ka bɛn yan ne ka bɔliko kuma ninnu to yen pewu o ma daminɛ bi wa o tɛna laban bi n'i kɔni bɛ fɛ an ka bɛn kɔni ne ka bɔliko to yen kana fɔ i bɛna pression kɛ ne kan quoi ne na Nyani fo balima lu nyana balima ke la kalu ye kani fo balima lu nyana balima musola kalu ye imana ke jamana yala la nyawonya ikana so ma copine ça va calme don na shigin bila fola rek aw ma ka yere jo ça va aussi je ne rabi ni kurwana la femme be fe je sigle rabi no oui mais on a la bibliothèque là on a le livre d'auteur on essaie de me faire changer d'idée un peu tu vois sinon à part ça tranquille afin ça souvent là il est cool là wakati do la ni to wata kanan siga kana ayo mo de mere Aïcha oui nega tigera to de ci ne mu fe na sa nabuka koya awo nene bulankla lu kuma bela ga bon Aïcha ça et pourtant ne bulanga be ko Aïcha mi delsa ala je iga tan don dame diskuna kuma beni nan meni wili abe iriga kuma fonena ide lere ala je écoute je pense que ni me tourem nata gafu copine franchement aïe kuma beke avant parce que en ce moment moi je pas la tête à ça elle va beke moi je suis concentrée que sur mon étude et puis en plus Cheni yɛrɛ de ka ko yɛrɛ de man ni kuma tiɲɛ filɛ nin wa i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama foyi dogolen t'i la yɔrɔ n'est-ce pas donc s'il te plaît n'i deli yɛrɛ de je veux plus qu'on attende cette discussion n bɛ fɛ an ka kuma kan in kan s'il te plaît o diya n yɛrɛ copine i dusu ka bon dɛ non dusubaya tɛ o non c'est pas ça n'i tɛ fɛn min na dɔrɔn i kana na don
$, côté la mouille, et puis en plus, c'est pas joli quoi. Donc directement sur un franc. Puis voilà. D'accord. Ah. Et sinon, il n'a rien. Mais chez moi, tu exerces dans ma vie toujours. Mariam. Mohamed. Mun ne bɛ yen? E nana mun na yan? Mohamed, ne kun nana an ka kuma de sa. Attends, mes retards là, il était là, vas-y, je t'écoute. Mohamed, i ye mun ye yan fɛ ne tonton de don sa. Et puis? A y'an wele de k'u ka entreprise fɛti bɛ yen nɔ an tagara ka tugu de la ne ni n terimuso. Mariam, i kɔni sɔnna k'a fɔ k'i ye kalaban ci de. I sɔnn'o ma? Ne ye e wele e ye min fɔ ne ɲɛna? Mohamed a faamusa walayi ne tonton dɔrɔn. Non, ne y'i wele i ye min fɔ. Ne y'i wele e ye min fɔ. I ko k'i man kɛnɛ, tu étais censé d'être à la maison. Mais pourquoi ne bɛ taga de passage n bɛ taa sɔrɔ i ni terimuso lagasa in ani i soi-disant tonton ou quoi n bɛ taa aw sigilen sɔrɔ restaurant na e bɛ fɛ ne ka min faamu? Mohamed, ne tonton dɔrɔn de don sa. A ko k'u ka entreprise fɛti de bɛ an kun tagara o dɔrɔn de la. Mariam, i ye n jigilatigɛ dɛ. Da la k'a fɔ n ye n janfa. Yafa n ma sa. Wa n tɛ ɲinɛ nin kɔ fo ka taa fɔ nin kɛra. Mohamed, yafa n ma. E ɲinɛna. Ne taara ni e ye an fɛ yen. Ne taara i présenter n ba la. Ma maman que je respecte beaucoup. Ne i fɛnɛ bonya de o la n taara i yira so. Tu ne voyais pas à combien je t'aimais? Mohamed, yafa n ma sa Ala kama. Tu ne voyais pas combien je t'aimais, Mariam. C'est fini. Abli, à partir de cet instant, je ne veux plus jamais te revoir. Que ce soit la dernière fois que tu pointes en Adala. Ya famia. Mariam, mega niwila. Vas-y. Mariam. Mariam! S'il te plaît. S'il te plaît, Mariam. Mariam, s'il te plaît, arrête. Ça va, maman? Ça va? Ça va. Je suis toujours bien. Ouais, je suis toujours bien. Je suis toujours bien, ouais. Mon évident. Fauché. Eh, vous en avez sirane. On m'a imagné. D'où nous go de villa? Fini go de villa. Fauché, maman. Oh, mon évident. Aida kako. Aida mgetugun. Wakati jamo ne tega se kan yɛrɛ sɔrɔ Aida ka ko la. Tɛ ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ Aida ka ko la cogo di? Mun ne bi? Ne bɛ Aida fɛ. Aida ka di ne kojugu. I yɛrɛ duman ko Aida ye, o ka di Aida toro. E m'a faamu. Ma faamu wa? Eh, Lo, uma min no. Ne bɛ Aida fɛ de. E como? Que bɛ Aida fɛ? Lo, ye denmisɛnnin ko ma fɔlɔ dɛ. Bulo, i ka kalan kɛ. I ka kalan kɛ Bulo. I bɛ baki la ɲina, i k'i jija. I ka baki sɔrɔ, i t'i ka université kɛ k'i ka baara ɲini. I bɛ sɔrɔ k'i da don nin ko ninnu na. Aw ye denmisɛnnin nin ko ninnu ma, a y'aw hakili bɔ nin ko ninnu kɔ fɔlɔ. I y'a mɛn wa? E bɛ ka kalan ko min fɔ dɛ. Ne yɛrɛ sirannen don a kana jouer ne ka étude ka di.
sera fo yɔrɔ la blo. Mariam, mungera. Mari. Kashiere. Mumeno Mariam, anya fo insa ibe kan jati. Mari ne toro la kui. Oh mungera. Su toro le mbarero. Chogo di anya fo yake. Mari te se kanye fo. Mariam, anya fo insa ibe kan ere jati ke. Ha? Mari. Mama kashinda bla sai ganye fo ibe kan ere jati ke munegera. Mari momedi kui. Oh momedi munge. Mari momedi ga ya fane mo. Mariam idadi sa momedi na ya fima. Kelem na bon, ha? Idadi sa. Ne tagaru fe ay nege. Ke gere. Donc al sa restaurant ko ini me moer kono ba. Idadi abi no ya nala sona ma idadi. Kashinda bla sa, ha? Kashinda bla abi no ya. Ina ne re kashiya. Oh ijo ma ji na di. Allah. Mimi na hiyo hono kidadi. Jimmy sawi dususu. Marine dusu kala le no bisa. Au Jimmy arena kwa na sana na. Kashinda bla bain. Kashit na sega na numero amna kuma fiani. Kashida bla. Arena kwa na la sana. Ni join. Ba? Jome yuli. Tono solo di. Ale pe mo alsa. Ha? Oto sa mari ni be momeri ku ini la alsa. Momeri ku abe no ya sa kashinda bla ba. Ibe kashita solution. Kashita solution. Me ne be muneke sa. Abe no ya amna kuma mo me ne repta kuma mo me fe. Ya me. Repta kuma mo me fe dadi. Kashika yitin sa. Saka duga mutaji betane. Seka banga lawa. Kana funteni. Boss. Abadi, ça va bien? Tu as aimé plat de l'offre, non? Nous va télé. Oui, ça. Ah. Tu as une femme à domo au Gajare. Allô? Flemme. Ouais, allô, ça va. Allô, ça va. Et d'où? Steak, en salade. C'est bon, c'est bon. C'est bon? Ah bah là. Ok. Mais il y a nos TV, je dois dans ma fleur. Merci. Eh. Mon téléphone là. Fâché. Depuis que tu es concentré sur ton téléphone. J'essaie de me distraire pour ne pas tomber avec ton visage. C'est flatter le téléphone là. C'est pas de la flatterie. C'est vrai? Mais tu sais que nous devons les banner dans le sac. Kabanju maintenant. J'ai commencé à m'américain on est pour Jonathan. Tu sais que tu as des beaux yeux. Oh, arrête. Et c'est là comment les gars fait, hein? Non, mais je suis sérieuse.
C'est pas parce que... Merci. Merci bien. Merci beaucoup. C'est pas parce qu'elle n'était qu'à sujet pour ma que je suis pas sérieuse. Mais dis-moi, c'est quoi le programme? Quoi? Mais depuis que il m'a fait un point. Il va faire combien pour les filles? Toi-même, tu sais que j'adore les actions. Mais pressé les mêmes elle est là. Tu es pressé pourquoi? Va en douceur. Tu sais que tu me plais. Ça va? Ça va. La famille? Bébé non. Ça va. Merci tout là. Ça va. Yere dun. Ça va, ça va. Tanti nunu. Trop là. Bega kene. Ça va. Ok. Ça va. C'est. Bon, il veut le bachiter. Et il tire me sur la codo. Mariam. Ah ouais. Mais il l'a mis. Bon, comme depuis l'incident terminé là, je vais essayer de jouer un téléphone dans tes sur quoi. Hey, tu vois les ça? Ah, tu as sur le téléphone là. Bon, Mariam m'a dit on meilleur homme n'est pas bien là quand tété quoi. À tout ce mandat là qui flamine n'a pas cédé. Ah. Ah. Après ça qu'on revient, à te qui appelle ta. Mais Marie, ne vais fenta manya mara me yoro yere ba kala mara. Chérie la mecha ma kala mala. Mecha ma bari kala mala. Mais est-ce que va do ka fo ko maram kat ne yere de? Eh tonton. Comment tu? Ah? Akadi e gande me. Parce que me fa maram ngam furum sori. Tonton. Comme il faut que furu de nous. Ne dun filɛ Mariam daga wuli de ni a bɛɛ ba ne ka ko fosi ma n'Ala sɔnna ma n bɛ n seko kɛ komi furu de don n bɛ n seko kɛ n'Ala sɔnna ma. Ah, n'i sera k'an dɛmɛ o la a bɛ diya n ye dɛ. Non, t'inquiète même pas n'Ala sɔnna ma inchallah. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'a tɛ k'i ma baasi ye n tun mago bɛ mɔgɔw ka numéro la quoi. Tonton mɔgɔ fɛnɛ ka numéro a e ma m'o la. Non, rien de grave. Seulement, amena tchéti do fo amena kuma do fo ɲɔgɔn na dɔrɔn. O ye ko gɛnni ye. Kana inquiéter, foyi tɛ. Ah, tonton. An bɛna ɲɔgɔn bilasira ko dɔw la, an cɛ dama tɛ yan. Foyi t'a la o. Ayiwa, mɔgɔ kɔni ka numéro tɛ ne bolo. Mais n bɛna ɲini n'i y'a sɔrɔ n'a ci ma problème foyi t'a la. Mais actuellement tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ ne bolo. Ah, d'accord. Awɔ. Quand même, n'i y'a sɔrɔ ka di a bɛ diya n ye dɛ. N'Ala sɔnna ma n b'a ɲini n'i y'a sɔrɔ n b'a d'i ma. D'accord. O tɛ problème ye. Awɔ. Bon, cɛ, n tɛ n'i ka temps ta kosɛbɛ. Komi n yɛrɛ fɛnɛ kan ka taa ci la quoi. Awɔ, n bɛ sira d'i ma han. Problème t'a la. Hakɛ to han. Ni minɛ i b'o kɛ passe ye han. Tonton nin bɛ yan. I ni ce. Ala ka caman bila a nɔ la. Ala k'an to ɲɔgɔn. Merci beaucoup. Merci bien. K'an bɛn. Ok. Dunyana tie gelemai Adamaya gelema Nesirana moni finya Dunyana tie gelemai Adamade ya du gelema Nesirana moni finya Nyani famba Chérie. Chérie. Nera kuma ko bila. E ma ko menela. O te fe ka kuma ife. Sika ko fe kono. Era kono baro kono ni sika ne. Ah, mbora voyager là era maman. Donc me faire un repositoire. D'ailleurs même nera ko me fe kini ni. Et depuis ne nana ne aida ma nyoy asitu yere fana kera bati o mo be mi. Aida tare ko la mana falo. Albi. Ma fe ko mai asitu yere ka kula. Asitu ka kula o ma asitu mu negato.
n t'a dɔn n b'a daminɛ yɔrɔ min yɛrɛ la fɔlɔ. cogo di tan? Asetu ye baara bila. Alhamdulillah. Dieu merci. Oh, e yɛrɛ ma lafiya. O tɛ lafiyalen. O t'a bannen ye dɛ. O t'a bannen. Mun wɛrɛ b'o kɔfɛ tugun? A y'an suɲɛ ka taa. Jumɛn? Ne m'o faamu kɔni. A ye e suɲɛ wa ou bien a y'an suɲɛ? N m'a bamanankan faamu kɔni. E fɛ ka mun fɔ? David, e tɛ ne cɛ ya? Ne ye ne bolofɛn suɲɛ ka taa, a m'an bɛɛ ta suɲɛ. Ne ka bijou a taara n'a bɛɛ de. Taara ne ka bijou. O t'a bannen ye dɛ. Hali bi dɔ wɛrɛ b'o kɔfɛ mun ka jugu n'o bɛɛ ye. Salam alaikum, nouvelle duma kada aw tulo kan. Couche nakara bébé. Couche la samalanyo qualité ko kon kuma banna o ni yɛrɛ ye couche in don denmisɛnnin na cɛmani b'a don musomani b'a don ni yɛrɛ y'i tɛgɛ d'a kan a fraîcheur de wa douceur de wa a emballage non kabako don wa a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na butigibaw i n'a fɔ Shoprite Tonio Market ni maa min fana mako b'a camion fa santa la walima ni i mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira kɔngɔ ni o ye 76 92 18 67